Cherifula filɛbagaw an bɛ a fo ka walima dɔn an ye de fɔ kari o kari Sofaratɔ mana dun an bɛ fasodenw wele nin kɛlɛbolo min kan an b'a fɔ ma ko taga sigi tɛ kuma min na bi maaba 4 de b'an bolo n'i ye karamɔgɔ Ayidara ka montre lajɛ heure mun dira ma débat salang de bɔ a la o de sera maa fɔlɔ o ye jɔn ye o ye Djibiri Jalo maa dogolen tɛ waati o waati n'an y'a wele a bɛ na nin kɛnɛ in kan Djibril vraiment merci beaucoup folikan jumɛn de bolo ka ɲɛsin Cherifula filɛbagaw ma. Merci beaucoup les mb'i fo k'i cakɛɲɔgɔn fo Enfré ka télévision baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo Cherifula baarakɛla bɛɛ lajɛlen k'i ka filɛlikɛla bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ka se k'an wele ka an kana jamana denw kunnafoni baro la baro min bɛ se ka jamanadenw nafa ka jamana ɲɛmɔgɔw nafa ka foli lase yɛrɛ ma kosɛbɛ kosɛbɛ barisa n ka mission caman na damanda intérieur la mɔgɔw bɛ foli donna ko n k'a f'i ye k'aw ka émission kɛra sababu ye u ka bɔ ko caman kalama donc a ka kan n k'o folikan lase ma merci beaucoup. D'accord, mais Djibril Diallo président APRVM. APRVM Mali dugukolo nafa ça veut dire Association pour la promotion la valorisation des ressources minérales du Mali Mali dugukolo nafa on est une association anti-politique. On est une association apolitique à but non lucratif. Nous sommes des experts dans tous les domaines. On est une association créée. Mimbato amseka jamana nyamoko de meto na ni hakli nyumowe mi Mali du jugoro na foloma fa on tasrai akobe seka glanga to di en fana kan hakli na tawdi wakil na taw no lu do taraka do bala abseka ke sababu ka nafala si jamana ma donc on sigi ku nyode voilà donc me fol laisser attendre bela jelema ana président d'honneur no Amadou Diadje Sangaré colonel major à la retraite Barou Traoré Cheikh War Traoré docteur Madani Diallo ainsi Amadou Sanoussi donc me fol la sou bela jelema merci beaucoup Djibril Diallo ma flana o joy oui Lamine Togola folikan jumɛn b'o ka ɲɛsin Cherifula filɛbagaw ma i ni ce an y'i wele i nana an ka kɛnɛ kan. Bokele an so un frère an ce an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka an debaakɛɲɔgɔnw bɛɛ fo ka télévision lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔ kan ani Mali kɔnɔna na ka télévision ɲɛmɔgɔw yɛrɛ fo ani an ka groupement mun y'an bila ka na ka foli lase u bɛɛ lajɛlen ma u sigiyɔrɔw la. Ani association Mumbe Nambu Konana collectif des jeunes géologues ani FGM Fédération nationale des géosciences du Mali ko bela jelen fo donc ni lajɛ an ka seli yan bi ka se ka na an da don kibaruya min bɛ yan nɔ pour que an hakilina ye min ye ani an ka faamuyata ye min ye ka an nɛn don an ɲɔgɔn cɛ pour que mɔgɔw bɛ se ka faamuya sɔrɔ. Vraiment merci beaucoup i Togola maa sabanan o ye jɔn ye o ye Frama Laye Kuyate vraiment merci beaucoup an y'i wele i nana an ka wuli la folikan jumɛn b'o ka ɲɛsin Cherifula filɛbagaw ma. N'a fɔ salamu aleykum wa rahmatulah taala barakatu ne debaakɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo ka fara aw journalistes kan ka Cherifula télé so ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo ka tila kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka foli kɛ Cherifukɛ ye a n'a ka denbaya ka dugawu k'u ye ka tila ka dugawu ɲini u fɛ. N bɛ yan bi ka damabaralaw kunko fɔ ka damabarala bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ la ka damabarala mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo ka tɔnkuru bɛɛ fo tɔn fɛn fɛn b'a kɔnɔ k'an ka foli lase a bɛɛ lajɛlen ma ka tila ka foli kɛ lase sanusana bɛɛ lajɛlen ma ka télé ni filɛlibaga bɛɛ fo jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan. D'accord, vraiment merci beaucoup Kuyate n'o tɛmɛna ka bɔ maa naani na o fana tɛ maa dogolen an delila k'ale wele nin kɛnɛ kan Alou Traoré ACPM. Alou vraiment merci beaucoup an y'i wele nana an ka kɛnɛ kan folikan jumɛn b'o ka ɲɛsin Cherifula filɛbagaw ma. Ok, salamu aleykum. Ne bɛ foli kɛ ka ɲɛsin lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ma ka foli ɲɛsin Bokele e yɛrɛ n'i ka collègue ma voilà donc an bɛ foli lase aw bɛɛ lajɛlen ma ka foli kɛ an collègue débat kɛɲɔgɔn tɔw bɛɛ lajɛlen ma en même temps an bɛ ACPM mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo parce que ne ye ACPM président ye donc association des commerçants et prestataires miniers au Mali donc an bɛ foli kɛ an ka membre bɛɛ lajɛlen ka foli kɛ an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen
ka foli kɛ Sheriff la ɲɛmɔgɔ bɛɛ. Vraiment merci beaucoup Inche. Bakar kɔrɔfɔ tɛ folikan jumɛn b'o kan ɲɛsin Sheriff la filɛbagaw ma. An filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo bɔ kelen ni waati na maa ma sɔgɔlen bɛ Sheriff la télé la waleɲuman dɔn donc nin ye an sigilen kɛnɛ ka tuguni nin ye laada sigilen kare o kare ni nin wagati sera Sheriff la télé jabarani kɛ a bɛɛ b'i ka télé munumunu ka bila a la sabula min ye u ka jamana kunkan kibaruya kunnafoni ka se ka k'o ɲini k'o sɔrɔ lafiya ni bonya ni ladiriya o kɔnɔna na Bokele i b'a fɔ bamanankan na ko fatɔ muru feerela mɔgɔ to ka muru tɛrɛmɛ bisu in na an bɛna kuma fɛn min kan o ye sanubɔlaw ka kunkanko kuma bɛ fɔ yɔrɔ min na o jɛkuluba min tun bɛ yen nɔ ko o cira jɛkulu kura sigira jamana ɲɛmaaw fɛ a sigili min kɛra sisan nɔ olu sigira kun min kama ani laɲini ye fɛn min ye an da bɛna don olu la ka se ka walawala maaw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a cogoya min na. Siga tɛ nin na Bubakar kɔrɔfɔ ɲɛna kojugu an b'a daminɛ Djibril Diallo la tiɲɛ don a ye kɔrɔfɔ min fɔ sisan an y'a ye k'a fɔ ko nomination couleur transitoire mais sani o ka na an y'a ye k'a fɔ chambre des mines donc mun yɛrɛ don kun jumɛn na o y'a di so. D'accord. I ka ɲininkali n bɛ segin ka I yɛrɛ fo tuguni I bɛ hakɛtɔ ɲini i fɛ quelques secondes et je crois que débat caman daminɛna I ka plateau kan yan I ye anw yɛrɛ wele an k'an da don débat la min ye code minier ni contenu local ye ani audit minier a kɛra sababu ye mɔgɔ caman faamuyali sɔrɔ a la donc an bɛ sang langue de bois fo parce que an bɛ se k'a fɔ olu sababu yala an ka kumaw caman lamɛnna parce que au départ anw tun y'a ɲini k'a fɔ Mali code minier min bɛ yen a man ɲi an ka fɛɛrɛ kɛ an k'a falen n'an ma ɲɛ an k'a falen a ka kɛ code ye min dilanna Mali kɔnɔ yan par les Maliens et pour l'intérêt des Maliens je crois que jamana ɲɛmɔgɔw u y'an ka kuma mɛn o sera ka don ba la an tun y'a ɲini fana contenu local min b'a to jamana kɔnɔdenw bɛ se ka Maliendenw bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min na u ka dugu jukɔrɔ nafolomafɛn bɔli la o dun tɛ taa fo anw yɛrɛ ka entreprise locale minnu bɛ yan an ka fournisseur minnu bɛ yan i n'a fɔ olu ninnu olu bɛ se ka don ba la cogo min na n'o ye contenu local ye ala nana kɛ an y'o baaraw kɛ o sabatira o kɛra loi kɔrɔ ye donc c'est pour dire que toujours an bɛ émission fo parce que a kuma bɛ daminɛna yan sabanan tun ye audit minier an y'o fana laɲini kɛ les autorités de la transition u y'o fana appliquer c'est pour dire que an ye kuma o kuma fɔ yan ala barika la kumaw sera a se yɔrɔ la donc o sababu ye aw ka émission ye donc a ka kan an ka foli lase aw ma ka foli lase I ma ka foli lase I balimakɛ ni jɛɲɔgɔnkɛ Infré ma donc pour dire que vraiment aw ka émission ye nafa b'a la hali k'a danni ma vraiment anw kɔni ka secteur la an y'a nafa ye donc o foli kan tun bɛ n bolo k'a lase I ma donc maintenant an bɛna I ka question na n'o ye chambre de mine yɛrɛ kɔrɔ ye jumɛn ye chambre de mine chambre consulaire de don c'est-à-dire chambre consulaire ye jumɛn ye jamana bɛ cakɛda bolo dɔ sigi min bɛ se ka kumaɲɔgɔnya kɛ jamana ni secteur baarakɛlaw kan o chambre consulaire n'i y'a jateminɛ chambre de commerce bɛ yen APCAM bɛ yen olu bɛɛ chambre consulaire de conseil des chargeurs olu bɛɛ chambre consulaire ye on peut dire que c'est l'interface entre l'État et les acteurs c'est-à-dire olu sigikun ka se ka acteurs minnu bɛ baara in kɛ ka se k'u ka laɲiniw n'u ka degun n'u ka u bɛ fɛn o fɛn ɲini pour que u ka baara bɛ se ka ɲɛ u bolo cogo min na ka se ka kɛ kumaɲɔgɔn ani jamana ni ɲɔgɔn cɛ bon jamana fana b'a sigi pour que ka fɛn fana faciliter k'a ka baara fana nɔgɔya a bolo parce que jamana tɛ se k'a bɛɛ kɛ donc o de ye chambre de mine sigikun ye ka se ka mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ fɛn o fɛn balimakɛ ko ko sanu dɔrɔn tɛ dugu jukɔrɔ nafolomafɛn bɛɛ donc secteur minier ɲɛsinnen bɛ dugu jukɔrɔ nafolomafɛn bɛɛ de ma sanu kɛrɛnkɛrɛnnenya dɔrɔn tɛ quoi donc o de sen fɛ en 2004 ATT ye loi dɔ bɔ pour que ka chambre de mine créer c'était en 2004 bon an tor'o kɔnɔna la bureau ma se ka sigi mais en 2009 élection fɔlɔ kɛra la parce que n'ale bɛ sigi jamana tɛ mɔgɔ choisir k'a sigi minnu bɛ secteur kɔnɔna na olu yɛrɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka élection kɛ mɔgɔ minnu bɛ se k'u ka intérêt défend mɔgɔ minnu b'u ka degun dɔn olu bɛ se ka kɛ ɲɛmɔgɔ ye cogo min na o ɲɛmɔgɔ ninnu de fana bɛ minnu b'a kɔnɔna la olu ka degun k'a ta ka se ka solution sɔrɔ a la donc 2009 élection fɔlɔ kɛra o kɛra mankan ye a ma ɲɛ cour suprême ye o élection annulé ka bɔ yen donc 2011
élection dɔw wɛrɛ kɛra o kɛra Spona ni Jige ala ka hinɛ la Amadu Jige olu taara élection na mais Spona gagnera an bɛ foli lase Spona yɛrɛ ma donc maintenant chambre sigi cogo filɛ mais chambre in kɔnɔna la acteurs dɔw de b'a kɔnɔ mɔgɔ minnu bɛ les grandes mines et les petites mines olu représenté len don a kɔnɔna la ni bɔra yen sous-traitants représenté len don a kɔnɔna la ni bɔra yen comptoir d'achat et raffinerie o fana b'a kɔnɔna la ni bɔra yen orpailleurs fana b'a kɔnɔna la bon fɔlɔ la Daragi tun b'a kɔnɔ mais sisan comme on interdira avec le nouveau code minier olu bɔra la voilà ninnu de acteurs baw ye secteur minier la minnu bɛ chambre de mine constituée donc maintenant olu bɛɛ ka représentant bɛ chambre in kɔnɔna la bon ala nana kɛ chambre sigira 2011 donc a mandat ye san 5 de san 5 banna 2016 bon 2016 fo kana bila an bɛ yɔrɔ min na sa élection ma se ka kɛ donc on peut dire san 8 an tora nin kɔnɔna la k'a sɔrɔ élection ma se ka kɛ bon alors que chambre de mine yɛrɛ ka statut règlement kɔnɔna la a sɛbɛnnen don a kɔnɔ ni élection ma se ka kɛ ministre des mines parce que chambre de mine ministère des mines de ka tutelle kɔnɔna la c'est pour dire que ministère des mines de fana ka regard b'ale kan ni yɔrɔ minnu man ɲi ale bɛ intervenir pour que k'olu labɛn bon maintenant statut règlement kɔnɔna la sɛbɛnnen don k'a fɔ ni mandat banna ni élection ma se ka kɛ ministre b'u ka mandat prolongé de 6 mois bon 6 mois in mana se au bout ni élection ma se ka kɛ ministre bɛ chambre dissous ka collège dɔ sigi n'an b'a fɔ o ma collège transitoire maintenant collège transitoire de bɛ relais ta sisan ka se ka élection organiser secteur bɛɛ i n'a fɔ n ye secteur minnu cité olu bɛɛ ka mɔgɔw bɛ se k'u yɛrɛ y'a kɔnɔ cogo min na donc candidat min bɛ na o bɛ k'a président ye et puis secteur bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan walasa secteur problème bɛ cogo min na ka se ka solution sɔrɔ o la voilà brèvement n bɛ se ka min fɔ chambre de mine ko la voilà donc maintenant tout récemment o ma dogo mɔgɔ si la kɔsani na an bɛna na o yɔrɔ la voilà parce que an bɛna tour kɛ voilà parce que yɔrɔ min na sisan donc n'i y'a ye question nin posera bɛɛ sigilen bɛ k'an lajɛ bon ko collège transitoire ni sigira mais mun de kɛra olu kosɔn an y'i ɲininka n'i y'a ye ko nin kɛra ko dɔ de kɛra donc o ko min kɛra nin i donna détail kɔnɔ k'a ɲɛfɔ c'est à dire bɛɛ ka don ma kɛ i y'a faamu olu kosɔn collège transitoire nana donc Boubacar Djibiri ka kɔrɔfɔ tɛ kuma b'i bolo. ok n bɛ taa Togola fanfɛla n bɛ ɲininkali min tɛnko e la collège transitoire min sigira sisan e y'a ye cogo jumɛn na u ka baara bɛna kɛ fɛn jumɛn. Ok, merci frère. Anche Albi. Collège transitoire ni ame collège jɛkulu le do i n'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ fara ɲɔgɔn kan mɔgɔbaw minnu bɛ u bɛ sigi fɛn min kan u bɛɛ bɛ dɔ dɔn a la u bɛɛ b'a ko cogoya dɔn maintenant collège in bɛ na kɔlɔlɔ de c'est à dire a bɛ na gɛlɛya de kɔfɛ généralement pour que ka se k'o gɛlɛya min nana n'o ye ka se k'olu wuli ka se ka labɛn kɛ yaasa équipe kura bɛ na ka kɛnɛ labɛn olu ye tagasira bɛɛ lajɛlen fɛ papier ko bɛnbaliyaw ko caman b'a la parce que élection fɔɲɔgɔnya caman kɛra secteur in kɔnɔna na donc secteur in vraiment a baaradaw bɛ yen nɔ bɛnbaliya caman b'a kɔnɔ donc collège ka baara fanba bɛna kɛ min ye k'a essayer ka bɛn lana mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ k'a essayer ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan yaasa mɔgɔw bɛ se ka kan kelen fɔ cogo min ka sɛbɛn minnu bɛ yen nɔ n'o ye statut règlement ye ka se k'olu lecture kɛ yalasa hakilinaw ni tagabolo bɛ se ka ɲɔgɔn bɛn kelen ma cogo min na maintenant o kɔfɛ ka essayer ka élection fana labɛn yalasa ɲɛmɔgɔ ɲuman bɛ na o bɛ se ka kɛ cogo jumɛn na fɛn dɔw tun bɛ ni chambre de mine ta k'a lajɛ fɛn dɔw tun b'a kɔnɔna na olu tun ye gɛlɛya ye parce que ni an ka secteur in ta u y'a fɔ cogo min na jɛkulu don minibaw bɛ yen minimangamaniw bɛ yen orpailleurs bɛ yen maintenant carrière tigiw bɛ yen bon olu bɛɛ mana fara ɲɔgɔn kan alors que i bɛ taa sɔrɔ bɛɛ kungo fɔ yɔrɔ tɛ kelen ye minibaw ni olu ka baara lajɛ olu ka baara fanba bɛ kɛ ministère des finances de la maintenant min ye orpailleurs ye olu ye administration relève de l'administration territoriale maintenant min ye acteurs tɔw caman ye olu bɛ ministère des mines na bon donc mɔgɔ minnu bɛ yen k'u kungo fɔ yɔrɔ tɛ kelen ye u ka ko kunbɛ ɲɛnabɔ yɔrɔ tɛ kelen ye n'i y'olu fara ɲɔgɔn kan jɛkulu kelen na a ko ka gɛlɛn bɛɛ fɛla ka se ka sɔrɔ a ko kelen kɔnɔna na
donc il faut que texte soit harmonisé ka se ka ko yɛrɛ organiser pour que laɲini ye min ye n'o ye chambre jɔyɔrɔ ye walasa ka parce que chambre ye i b'a fɔ jamana min ko a sen sabanan de ni société minière ta olu ye sen kelen ye jamana ye filanan ye maintenant ni de b'u ni ɲɔgɔn cɛ pour équilibrer un peu gɛlɛya mana don n'u ni ɲɔgɔn cɛ ale bɛ se k'o kɛ ale ye société minière kungo fɔlɔ don cogo min comme olu yɛrɛ kɔnɔ baarakɛlaw fana kungo fɔyɔrɔ don donc a bɛ se ka baara yɛrɛ fɛ ka laɲini kɛ jamana ka baarakɛminɛw don o wagati kelen fana na a yɛrɛ fana bɛ se ka hakilinaw ta min bɛ secteur yɛrɛ ka développement a ka ɲɛtaga k'o fɔ k'olu o siraw ye don jamana kɔrɔ donc vraiment n'a sera ka collège sera ka baara kɛ ka ɲa a ka ca ala fɛ. ne yɛrɛ bolo wagati jumɛn dir'u ma. bon délai pour le moment délai ma délai mɛ fɔlɔ ne kɔni ka faamuya ma délai mɛ fɔlɔ. On va les laisser s'installer d'abord comme lycée Rabora a semaine kelen bɔ donc u bɛ ɲɔgɔn ye pour que ka se ka fait de route dɔw élaborer entre eux ka se ka objectif fɛn o kɔnɔna na pour que ka a lajɛ a ko bɛ se ka taa ɲɛfɛ cogo min na. Bokara kɔrɔfɔ ɲɛna an bɛna Kuyate fan fɛ Kuyate i y'a yira k'a fɔ a ye hors payeurs de bon ni collège 33 min sigira yala a y'a ye cogo di. bon n bɛ n ka foli di bɛɛ lajɛlen ma fɔlɔ an ye collège nin an bɛ se k'a fɔ n ko tare a nacogo la parce que an y'a ye cogo min na an yɛrɛ ka cri de détresse de mɛnna an ye an ka cri de détresse kɛ a mɛnna an b'a collège ni natɔ jateminɛ k'an ka wuliwulimakan mɛnna an dama baralaw parce que n'i y'a jateminɛ chambre yɛrɛ kɔnɔ ko caman bɛ dama bara kɔnɔ donc anw place de tun kan ka ye chambre kɔnɔ anw yɛrɛ ka dama bara yɔrɔw la mais an mɛnna an m'olu ye mais fɛn dɔ kɔni an bɛ se k'a fɔ fɛn dɔ jiginna o t'a bɔnnen an b'a collège ko ni nacogo jateminɛ ko nin ye changement ba de natɔ ye sanuko hukumu kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an dama baralaw parce que il faut ka fɛn dɔ de yira yɔrɔ dɔ de yira anw na anw bɛ se k'an degun fɔ yɔrɔ min na anw degun bɛ se ka ye yɔrɔ min na ka kɛ sababu ye fana ka anw dama barala organiser organisation ye mun ye walasa Mali sanuko yɛrɛ ka kɛ maliyɛn wɛrɛ sagona ye ko caman bɛ anw ka dama bara kɔnɔ bi gouvernement t'a kalama mais mɔgɔ minnu kan ka gouvernement labɔ a kalama mais n'olu dama barala yɛrɛ t'olu dɔn donc o ko ka gɛlɛn kosɛbɛ an ka degun ye ka go donc collège transitoire min ye an kɔni pɛrɛlen don an dama baralaw k'a dɛmɛ a ka baara la walasa élection ka kɛ ka ɲa élection o fana ni kɛli fɛ an dama baralaw k'an yɛrɛ sɔrɔ chambre de mini nata kɔnɔ k'an yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ cogo di ka lafiya d'anw ma ka anw ka dama bara organiser an bɛ yɔrɔ min na ko min bɛ boucler damabarala filɛ nin ye damabara ma se k'a reconnu Mali la komi métier a ka d'an ye damabara ka reconnu komi métier n'i y'a jateminɛ anw damabaralaw ka ca an ka ca ni cakɛda caman ye an bɛ taa fo mɔgɔ 2,000,000 ani dɔɔni bon n'i y'a jateminɛ mɔgɔ 2,000,000 ni dɔɔni mɔgɔ 2,000,000 ni dɔɔni bara kɛ baara la yɔrɔ o yɔrɔ la i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw de b'u nɔfɛ ni damanda siti sigira i b'a ye malo feerela bɛ na essence feerela bɛ na gasoil feerela bɛ na fani feerela bɛ na fɛn sugu bɛɛ feerela bɛ na mais jɔn yɛrɛ ye damabarala ye fo ka damabaralaw canaliser ka papier k'u la boucler anw bɛ yen anw ye damabaralaw ye maliyɛnw de don papier t'an na an bɛ ka denw sɔrɔ damanda la papier t'olu fana na mɔgɔ dɔw bɛ ka na sanu ɲini na an fɛ an t'olu dɔn anw damabaralaw yɛrɛ fana bɛ ka sanu bɔ k'a feere mɔgɔw ma an tɛ mɔgɔ minnu dɔn parce que sanu ko kɛra fɛn min ye a kɛra natako de ye prix de bɛ calculer a bɛ ka feere min ma o tɛ dɔn o tɛ ka calculer nin ye jɔn de ye bon an yɛrɛ sirannen don yala an bɛ ka sanu minnu bɔ k'a feere mɔgɔw ma an tɛ mɔgɔ minnu dɔn est ce que sanu tɛna an kɛlɛ don dɔ wa donc o de kosɔn an b'a fɔ collège transitoire min nana nin a ka damabaralaw wele a k'aw degun dɔn sanuko minnu bɛ Mali kɔnɔ sanu sa ka feere mɔgɔ dɔw bɛ Mali kɔnɔ minnu bɛ ka sanu sa minnu yɛrɛ tɛ maliyɛn olu yɛrɛ kɛlen don k'anw dominer terrain kan
anga sanuko la ka a yira jɔn ye sanu sana ye Mali est-ce que malien de sanu san ka kan wa ou bien dunan ni sanu san ka kan wa ko o yira anw na ka tila ka sanu bɔda a bɛ feere yɔrɔ jumɛn jɔn de bɛ sanu bara sanu bɛ transi feere sanu ka feere bɛ kɛ yɔrɔ jumɛn na donc n'o kɛra o bɛ lafiyaba di a bɛ se ka kɛ sababu ye Mali sanu bɛ Mali nafa don dɔ a bɛ se ka kɛ sababu ye Mali bɛ se ka kɔdɛn yɔrɔ sɔrɔ sanu na donc kelen bɛ se k'a f'i ɲɛna bi diɲɛ bɛɛ de bɛ sanu baara la Mali kɔnɔ mais anw tɛ sanu baara la mɔgɔ si fɛ u b'a yira anw na ko Mali de ye premier ye sanuko la diɲɛ kɔnɔ bɛɛ de bɛ sanu baara la an fɛ yan mais anw tɛ yɔrɔ si la sanu baara la sanu baarako ɲuman n'a baarako jugu a matière n'a fɛn wa bɛɛ bɔ kɔ kan de ka na d'anw ma n'anw b'a baara o bɛ tila n'a bɔra fana olu de bɛ tila filan k'a récupérer misali la ni dɔ ye machine d'e ma k'e ka sanu bara ni sanu bɔra o kɔrɔ de k'i bɛna machine sara ni sanu ye donc an b'a fɛ k'olu bɛɛ dabila ka damabara organiser secteur ni organiser ka Mali sanuko kɛ maliyɛnw yɛrɛ sago ye k'a yelenkun maliyɛnw yɛrɛ ɲɛkɔrɔ ka damabaralaw fana kɛ fɛn ye min kɛ cakɛda ye Mali kɔnɔ parce que anw ka ca ni bɛɛ ye mais anw kɔni ɲan t'anw place la fɔlɔ comment dirais-je tɔma ninnu kɔnɔ fɔlɔ o de kosɔn an b'a fɔ ko tare collège 33 ye an pɛrɛlen don an damabaralaw ka baara kɛ n'u ye ka tila k'an ka secteur organiser k'u dɛmɛ k'an ka secteur organiser. Bɔnari Kuyate a ye kuma dɔ fɔ donc a yɛrɛ b'a dɔn a damabɔla ninnu a organiselen tɛ n bɛ ɲininka la a organiselen tɛ quoi. Association t'aw bolo aw b'o fɛn t'aw. Bon an organiseli tɛ damabarala ma organiser Mali kɔnɔ damabara yɛrɛ ma deli ka organiser. parce que m'a fɔra mun na parce que dɔw y'a ɲininka k'a fɔ ko a gɛlɛya fanba bɛɛ an mun ye hors payeur ye ko ka se k'o ye o kan k'a yɛrɛ datugu i y'a faamu sisan e bɛ se ka mun fɔ o la parce que comme i y'a yira k'a fɔ ko an ma organiser papier t'a la bɛɛ bɛ na ka na nin bɔ a ka bon mɔgɔ ka kuma o bɛ se ka kɛ cogo di. voilà sisan n b'a fɔ sisan ko Mali yɛrɛ de ma damabara yɛrɛ ko ni Mali kɔnɔ wa komi métier parce que n'a tun yɛrɛ kɔnɔ Mali kɔnɔ komi métier mɔgɔ wɛrɛ tɛ bɔ jamana wɛrɛ ka na sanu san Mali kɔnɔ. mais jɔn de kan k'a reconnu. bon min kan k'a reconnu gouvernement de kan ka damabara reconnu Maliyɛn mɔgɔ miliyɔn 2 ni dɔɔni de sigilen balo sigilen don na n'i ye miliyɔn 2 ni dɔɔni yɛrɛ bɔ chômage la caman kɛra dɛ n'i ye miliyɔn 2 ni dɔɔni bɔ caman kɛra mini filɛ nin ye anw ka ca ni minɛriw ye cakɛda caman bɛ Mali kɔnɔ an ka ca n'olu ye mɔgɔ caman de fana bɛ Mali kɔnɔ sanu san bolo nin ma olu tɛ Mali ye anw yɛrɛ de fana bɛ ka sanu feere olu ma nata bolo parce que prix de bolo dès que damanda sanu n'a bɔra damanda la ka ban o ye Mali taabololen ye a la an bɛ se k'a fɔ ko 100 sigi la 20 dɔrɔn de bɛ don Mali kɔnɔ 80 bɛ bɔ a kɔ kan bon sanu fana bɛ ka fili fɛn caman na caman bɛ ka na sanuko la damandaw la u bɛ ka na fɛn caman fali sanu na u bɛ ka fɛn caman feere ni sanu ye. ok voilà d'accord an bɛna segin i ma parce que gundo caman bɛ yen fo k'an k'a dɔn réellement la a bɛ cogo min na préfet bolo bɔ kala. ok alu bɛna ye fanfɛla la aw ka niveau la min y'a CPM ye ni collège transitoire in sigilen ɲɛta don aw ka jɛkulu ma wa. alhamdulillah kuma a ye kuma de a diyara n ye a bɛ hakɛ to mura bɛ na dɔɔni. ala ka nɔgɔya. ami ami vraiment ni collège transitoire in sigili a diyara anw ye kosɛbɛ parce que ne ye jateminɛ kɛ chambre de mine nin na depuis wagati jan a ko kun gɛlɛyara kosɛbɛ mais collège transitoire nana wagati min na o nana sɔrɔ secteur mɔgɔ bɛɛ lajɛlen commencera ka organiser ou bien commencera ka représenter je peux dire comme ça parce que orpailleurs bɛ u dama association AVPRM mɔgɔ ninnu ça c'est tout ce qui est dugukolo nafa fɛn fɛn bɛ yen olu mɔgɔw fana b'u dama maintenant ninnu fana ka groupe mɔgɔw b'u dama ICROM mɔgɔw bɛ yen ka fara anw yɛrɛ kan donc anw yɛrɛ wulila kan anw organiser cogo di mun na o sɔrɔla contenu local de ɲɛfɛ parce que an ye jateminɛ kɛ k'a fɔ chambre min kun kan ka baara dɔw kɛ olu ma kɛ donc an minnu ye sanni feerekɛlaw ye fournisseurs ye ani prestataires ye secteur minier la anw y'a ye k'a fɔ n'anw ma fara ɲɔgɔn kan k'an organiser pour que ka contenu local nin kunbɛn a bɛ kɛ an bolo baara ye donc ni collège transitoire nana tan anw kɔni bɛ min ɲini u fɛ u ka teliya u ka se ka bureau in sigi pour que anw yɛrɛ ka se k'an yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ bɛɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ an ka jɛ ka baara in daminɛ teliya la
pour que ensemble on se ka contenu local ni ka se ka encadrer cogo min na en même temps gɛlɛya fɛn fɛn bɛ secteur minier bɛɛ lajɛlen na ka bɛɛ lajɛlen encadrer o cogo kelen na mais ne tun bɛ fɛ ka profiter komi débat ka jan dɔɔni kuma tɛ na kuma bɛɛ ka contenu local explication dɔɔni di mɔgɔw ma pour que mɔgɔw k'o faamuya parce que a ma occasion sɔrɔ ka kuma a kan kosɛbɛ kosɛbɛ contenu local ni mɔgɔw bɛ ka erreur dɔ k'a la c'est à dire mɔgɔw b'a fɔ ko contenu local ko min bɛ sɔrɔ Mali la ko k'olu ta Mali la contenu local tɛ limité o la o ye erreur de ye parce que ni grand menu lajɛ n'i y'a jate an ka baara fanba bɛ ɲɛsin grand menu de ma bon grand menu bɛ na ni fɛn o fɛn pour que ka grand menu jɔ n'i y'a fɛn ta 100 o 100 la produit ta i bɛ taa sɔrɔ min bɛ sɔrɔ Mali la n'a cayara peut-être 5 ou bien 10 o y'a n'a cayara wa o yɛrɛ caman ye dumuniw de ye sinon produit fɛn fɛn bɛ bɔ ko ka industrie jɔ i bɛ taa sɔrɔ a si tɛ dilan Mali la quasiment a si tɛ bɔ yan bon maintenant ça n'a fɔra contenu local yɛrɛ bɛ ta ba la yɔrɔ jumɛn o transfert de compétences de ye transfert de compétences ye mun ye c'est-à-dire que grand minnu n'u nana société baw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ industrie jɔli la u bɛ taa minɛnw san société baw la ou bien u bɛ taa société ba dɔw ta olu bɛ na prestation dɔ k'u fɛ yen bon a kan ka kɛ de o société ba fɛn o fɛn bɛ yen n'u bɛ nalen an ka jamana kɔnɔ u ni an ka société dɔ ka jɛ ka o baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ o de contenu local yɛrɛ nafa ye olu ka jɛ o de bɛ kɛ sababu ye olu bɛ an ka mɔgɔw former u bɛ an ka mɔgɔw compétence transférer u ma et puis tagalen ɲɛfɛ fana o de bɛna kɛ sababu ye o société ninnu usines ou bien o atelier de fabrication bɛ se ka jɔ an fɛ yan o bɛ se ka kɛ sababu ye k'an ka denmisɛnninw ka baarako nɔgɔya kosɛbɛ donc fo nin yɔrɔ in de ka ɲɛfɔ ka ɲɛ mɔgɔw ye contenu local yɛrɛ belebele fanba ye nin yɔrɔ voilà parce que a nafa belebele tɛ dɔrɔn ko min bɛ sɔrɔ yan hali min tɛ sɔrɔ yan n'a fɛn o fɛn bɛ kɛ yan société o société n'a bɛ bɔ i n'a fɔ Ameriki ka na baara kɛ yan a ka kɛ a kana don yan cogo si la f'a ni maliyɛn société dɔ de ka jɛ k'a baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. I bɛ se ka exemple dɔ di a la. exemple dɔ ye mun ye i n'a fɔ sisan ni pompe ta sisan pompe tɛ bila Mali la bɛɛ b'o dɔn bon maintenant sisan ne bɛna pompe san société dɔ fɛ Afrique du Sud ka tila k'o société wuli o kana ka n'o pompe installer yan. I b'a san société min fɛ Afrique du Sud a bɛ fɔ société in ye de débrouille-toi i ka société dɔ ɲini Mali la yan i ni min bɛ jɛ an b'a san o de fɛ o de b'a san e fɛ comme ça a bɛ san o société fɛ baara bɛ don an ka société maliyɛn de ma o fana bɛ e de ta sisan e de bɛna baara kɛ olu ye i ni an ka maliyɛnw bɛ jɛ k'a kɛ donc n'o kɛra an ka maliyɛnw bɛ dege pompe baara la u bɛ dege pompe dilanni na u bɛ pompe baara ɲɛdɔn donc o kɔnɔna la u bɛ tila ka sɔrɔ fana k'a la o sɔrɔ ye hali n'a kɛra 10% 15% o fana ka ɲi an ka économie ma donc nous le contenu local yɛrɛ ye. Ok, d'accord. Je pense que Boubacar, tu vas répondre à ce qu'il a dit. J'ai compris que donc, Amina Djibé Fanfé, il y a eu Tcheno, il a mis, il y a explication dit. Maintenant, Amina Boumou Kalama, collège transitoire. Bon, et association Bibolo et à Yétoudi, c'est comme voilà. Bon, association Ténébolo, je suis président d'une association. Merci beaucoup. D'accord. Mais je vais rectifier. Quand j'ai cité la chambre de mine, je carrière, carrière industrielle et artisanale. Industrielle et humaine, dolériti boka kesraba et ani calcaire il y a des carrières industrielles olu chamamba en fait bon artisanal et mieux ambe minu me tchenchen bo ku gros nous a forma ko carrière mais ça c'est artisanal donc me fait ko au fraka pour ne pas que information fana aka dafa quoi OK voilà donc maintenant collège il y a photo comme ça question na ça pourquoi collège nana ni mango chambre de mine statut règlement 2018 qu'on a là article d'obé je pense 45 de mafli où il y a ni mandat bana si avait prolongé 6 mois ministre va prolonger 6 mois ni 6 mois bana ni élection ma sekake immédiatement chambre de dissous bon on a de 2016 jusqu'à 2024 sans chèque ministre de Joltemna a chima seka appliqué la question qu'on se pose autrement Moutoumbe
Kosani, la ministre ça, même bien qu'elle est nana, comme on le dit, il n'est jamais trop tard pour bien faire. Donc maintenant, elle est texte appliqué. Donc, ni quoi que texte appliqué, avec chambre de dissous, canani collégier. Collégier, ministre tutelle de beau au choisi. Très généralement, c'est les gens qui sont neutres. C'est-à-dire que mon côté là, au lieu de faire yoro laje, ka yoro la ben 600, ka acteur be wole. Et maintenant, mon c'est qu'à tout enregistrer tout comme parce que ni domina ni élection, il faut qu'il ait enregistré. Il a enregistré l'intérêt, voter. Et puis, c'est comme si en réalité, tu n'es pas un acteur. Donc, au là-bas, on béquet. En collège, on a à l'issue. Franchement, on satisfera parce que on a vraiment le secteur il y a donc pour ne pas faire de publicité, mais on a vraiment le secteur on sait que on espère que à la fin la donner la capacité de pouvoir vraiment rassembler tous les acteurs pour de on a comment on sait organiser tout dit. Et puis maintenant ceux qui seront intéressés un jour pour la prochaine chambre maintenant on veut se cambo tout dit au fana kanye fo mokoye na fo orpaero ya photo comme parce que allez statut règlement qu'on a fana là quota de délai no bema c'est grande minimum représentation au lieu de 30%, ainsi de suite. Sous-traitance 15%, orpaero 16%, à classe les noms, benika voix de dos. Mais bureau consulaire là, il t'a sur le mot qui m'a des à représenter. Mais ben à nombre de vice-président on a bien pour représenter chaque secteur, parce que à d'abord il y a des secteurs à représenter à Kono. Donc on a une femme à bailler, on a des chambres à une femme à bailler. Comme Balmaké tout la photo comme là. Effectivement, souvent on est confronté à ce problème-là. C'est ça sur l'activité d'obé. Au Sénégal, le ministère de là, à Sénégal, le ministère de là. Exemple, ta grande mine, le ministère des Finances et de l'Économie, ne baraque n'y a fait compte tenu parce que un peu de taxes, mais sera un dividende, nous, on va relever le ministère de l'Économie de là. Mais maintenant, tout ce qui est côté technique, il y a beaucoup de bolini, ça nous, on va relever le ministère de Mines. À mi fana faut de Mambarakela, code minier de Aïra. L'orpaillage relève des collectivités locales. Chamara to Kalama. Qui dit collectivité locale relève du ministère de l'administration territoriale. Donc ça veut dire que chambre mine a été au ministère de l'administration territoriale à travers les mairies. Les trucs, les comptoirs d'achat. Bon, nous faisons le ministère de l'investissement et commerce ou le ministère des mines. Donc souvent au Guéla obéit. Bon maintenant pour que au Guéla oublie, il faudrait que réflexion qu'il vraiment même ce qui est chambre de mine qu'on a la tourne pour que Becca de vous me sait parce que les gars de vous font donc il faudrait que nous maintenant au cas là j'ai qu'à toilettage c'est qu'à secteur c'est-à-dire qu'à fond qu'à tintin qu'à là ben parce qu'il faut que texte ou les réalités au canyon parce que ni de mon barakela au jatem nabi des fois on y nous on signé comment au gelabe sur mona parce que peut-être sur le de mon bara la yoromina mairie de yoroduma quoi barake mais ni ministère de mine permis mo yorola yoro gelabe na jago awu signé comment bon au gelabe on faut qu'à réflexion qui est au gelabe mais c'est qu'à glan qu'à banto mona parce que de mon barakela na fa photo mona ou organiser qu'à couloir glaué ou barake yoromna qu'à yoro protéger qu'à couloir et qu'à douma wala sa mo ko kana se qu'à permis bo yoro nkanto mona parce que ne tant que couloir fa na mo bo ni permis bora jamana de permis de permis qui fera moi bokele donc souvent abina ni gela badi bo gela ni pour ko ban il faut les mots de la fois il faut les états généraux du secteur minier engagement gela mo lomba engagement ñoo fait d'accord voilà engagement ñoo fait akachala fait solution bala quoi mais moi la question que moi je voulais là c'est-à-dire transitoire mo sigdan 600 ayayi après parce que quoi faire amena au transitoire musina durer c'est combien de temps après on va revenir pour le mois tout là que j'habite tout là ko à l'issue Rabora il y a quelques jours nous m'a fait ce que nous avons sanitaire bon certainement ni la barala on a une mission c'est les hommes les moyens et le résultat donc maintenant il est temps fana de l'adje parce que nous on a temps fana couronne tout sur la est-ce qu'il y a baraka gagner on a problème de donc mes collègues mi sikira ça on fera dans ñoko ene 600 certainement ils vont faire une feuille de route un chronogramme
o bɛ sɔrɔ k'o proposer acteurs ye o bɛ valider comme ça baara bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ ni baara ye o de y'a kɛcogo ɲuman ye. D'accord, donc ça veut dire que collège mun sigira ni l'association association donc les membres là donc vous ayez donc au Moudouruma il y a pas de problème. Vraiment nous on est d'accord. Vraiment mɔgɔ minnu kɔni b'a an ye minnu y'a kɔnɔ vraiment an ka danaya b'u kan on sait que u bɛ milieu in dɔn u bɛ se ka mission in accompli fana vraiment an jigiya b'u kan k'a fɔ a connaissance n'a compétence b'u la voilà. C'est la politique hein. C'est la politique. A b'a bɛɛ sɔnna an b'a politique t'a la mɔgɔ min bɛ la politicien tɛ on dirait chambre de députés a kuma kun a ko usala sanubɔlaw ma faamu sabula a kuma kɔni cayara an ka plateau kan ka ca maintenant Togola n bɛ ɲininkali min tɛngo i la bi bi in na an ka dugu jukɔrɔ nafa sɔrɔ sira ninnu bɛ lahala jumɛn na aw ka niveau la. Ok, merci. Dugu jukɔrɔ nafolo ninnu u bɛ lahala min na bi lahala ka ɲi kojugu. Parce que avant de parler tu voulais rebondir sur ce ah oui bon parce qu'il faut qu'on a coordonné ɲɔgɔn dafa don ɲɔgɔn dafa don a ye kuma min fɔ a ye tiɲɛ fɔ mais ni contenu local ni ko ko loi ou bien contenu local a nana kun jumɛn na fɛn min tun bɛ yen o ye ko minnu jamana bɛ fɛn saba de bɛ jamana bolo dugukolo ye jamana ta ye dugukolo kɔnɔfɛn ye jamana ta ye et puis jamanadenw minnu fana bɛ yen nɔ n'olu kan ka nafa sɔrɔ min ko dugukolo nafolo la o fana ye jamana ta ye donc contenu local nana jamana ka sɔrɔsiraw bɛ o ye impôt ni fɛnw ye pour que jamanadenw olu bɛ se ka dɔ sɔrɔ cogo min na maintenant n'i ko ko jamanadenw ka dɔ sɔrɔ an bɛ min dɔn mais min se b'an ye pour le moment o de kɛli ka nɔgɔn o ye mun ye ɲini ninnu bɛɛ lajɛlen na a bɛɛ bɛ malo dun malo bɛ sɛnɛ an ka office Niger la a bɛɛ bɛ sogo ɲimi misi joli bɛ bɔ Mali kɔnɔ ka taa kɔfɛ a bɛɛ bɛ jɛgɛ dun jɛgɛ joli bɛ bɔ Mopti ka taa yan fɛ donc o secteur canalisé ka nɔgɔn mɔgɔw former ka nɔgɔn k'o chaîne d'approvisionnement créer ka mɔgɔw labɛn ka se ka minnu ka attente ye mun ye u approvisionner cogo la o fɛnw na o ka fisa an k'a fɔ fɛn min tɛ dilan an fɛ yan a ka ɲi dɛ a sɛgɛn ka bon mais ni résultat ka teli o ye kelen ni organiser ka nɔgɔn parce que mun na ni sirilen bɛ fɛn min na o b'an yɛrɛ tigɛ kɔnɔ donc ne tun b'a fɛ k'o yɔrɔ de fɔ k'a fara a ta kan wala o dɔrɔn de don sinon a bɛɛ ye hakilina kelen ye donc a ka question maintenant a ye min fɔ dugukolo nafolo bɛ cogoya min na bi jamana kɔnɔ vraiment an bɛ se k'a fɔ ko alhamdulilayi parce que n'i y'a jateminɛ a bɛ daminɛ wagati mun na kabini Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya an mɛnna sanu de kan hali n'a y'a sɔrɔ pétrole puits damadɔ kɛra Rusiw fɛ k'a ta Modibo la ka don Musa ka wagati kɔnɔna na maintenant an bɛna se 2010 kɔnɔnaw ma wagati min na fer commencera ka don a la n'o ye nɛgɛ ye après bauxite recherche bɛ yen o yɛrɛ gisement dɔw défini na déjà maintenant hali manganèse bɛɛ commencera ka ye o bɛɛ bɛ yan ka na lithium ko fana don a la tuguni. Bauxite ni manganèse ni bɛ se ka expliquer dɔɔni. Bauxite ale ye fugan bɛ bɔ min na alumine ale ye fugan bɔ nɛgɛ de o bɔgɔ o fana bɛ yan nɔ o gisement bɛ dɔɔni bɔ yan fana maintenant manganèse fana ale ye nɛgɛ qualité dɔ ye ani nɛgɛ an ka nɛgɛ fer ninnu yɛrɛ a n'o tɛ kelen kosɛbɛ mais u fila de bɛ fara ɲɔgɔn kan pour que ka se ka fer bayɛlɛma k'a bɔ joona Asiri u b'a fɔ ko o usine baw bɛ yan ko Asiri société indienne dɔ tun bɛ yan wagati tɛmɛnen na olu tun y'a essayer k'u b'a jɔ donc ATT yɛrɛ de la k'o premier pierre posé kɛ mais ala y'a kɛ a baaraw ma taa ɲɛfɛ bilen voilà donc o kama donc le fait que a bɛ ka diversifier jamana mago b'o de la parce que mun na n'i ye sanu ta sanu ka gɛlɛn kojugu ko n'i b'a fɛ ka kɛ waritigi ye miniko la i b'i ɲɛsin cuivre ma cuivre nɛgɛbilen min bɛ fɛn nin kɔnɔ maintenant n'i b'a fɛ ka bin ale fana bɛ yan aw bɛ yen mais ale recherche ye min ye o fana a mago bɛ a fɛn o fɛn a bɛɛ n'a ɲini cogo a bɛɛ n'a ɲini sira programme spécifique de bolo donc mais mun ka teli komi anw bɛ mun ɲini na yan nɔ a bɛɛ indiciw bɛ yan nɔ bon anw y'an ɲɛsin mun ma ni o fanga ka bon fɛ o ye sanu de ye kosɛbɛ
surtout an ka côté sud in na yan donc o de kama sanu ko ye ba sɔrɔ yan ka tɛmɛ tɔw kan kosɛbɛ donc de fait que a diversifié la suguya caman bɛ yen sisan an bɛ se k'a fɔ k'a bɛ sen kan maintenant a mako bɛ labɛnw na o labɛnw ye mun ye o ye kɔdiw ye voilà ani o kɔdi ninnu ni ka se ka mɔgɔw fɛnɛ labɛn école min ko fɔra cogo sugu bɛɛ lajɛlen na a yɔrɔ wɛrɛ kun bilala sen kan mais malheureusement hali bi a projet c'est en stand-by donc faut que olu mun filɛ nin pour que jamana ka se ka nafa kɔni sɔrɔ parce que an bɛ nafa ko de ɲini n'a ko la sisan nafa ka se ka sɔrɔ a la faut que mɔgɔw ka labɛn opérateurs bɛ labɛn olu ka se ka u ka baara kɛ ka ɲa maintenant baarakɛlaw mun yɛrɛ fana b'a baara kɛ olu ka labɛn et donc o labɛn yɔrɔ fanko de an fanga da o de kan kosɛbɛ pour que fɛn in bɛ se ka jamana nafa cogo min na sini ma an denw kana na an jalaki k'an y'an ka jukɔrɔ nafolo bɛɛ bɔ u ma nɔgɔya la donc o de ka gɛlɛn n'a bɛɛ ye n'ala sɔnna an denw bɛ n'a nafa ye i y'a fɔ donc Fɔlɔba i ye kuma dɔ fɔ a bonya ne k'a k'i ma dɔɔni parce que aw ko vous êtes 2 millions millions kɛmɛ fila mais chose 2 millions pas yɛrɛ tɛ wa voilà donc sisan Djibril ye kuma dɔ fɔ ko aw ka baara nin ko a bɛ dépend ministère de l'administration territoriale il y a fama collectivité quoi a bɛ dépend olu la mais sisan ne b'a fɛ ka yɔrɔ min dɔn a bɛ sanu kuma min fɔra yala a bɛ nafa jumɛn de sɔrɔ la ni sanuko na dɛ e bɛ se k'i bɛ se k'a fɔ san o san a bɛ se ka joli sɔrɔ a dama dɔ puisque ko organisé tɛ papier t'a bolo mais n'aw k'a bɛ sanu fɛ a la yigi a joli bɛ se k'a sɔrɔ a la. Bokile o diyara n ye n'i ye sanuko kuma jateminɛ Mali kɔnɔ mɔgɔ si tɛ sanu bɔda dɔn Mali kɔnɔ parce que waati dɔw la u y'a daminɛ fɔlɔ ko 6 tonnes kana b'o la ko 150 tonnes kana b'o la an bɛ 200 tonnes ko kuma mɛn a la k'o bɛɛ bɛ kɛ san kɔnɔ damabara kɔnɔ k'o bɛ kɛ damabara kɔnɔ sigiyɔrɔ kan voilà fɔlɔ ko 6 tonnes u nana ko 150 tonnes tilala k'a fɔ ko 200 tonnes ko min bɛ bɔ ko min bɛ yira Mali kɔ kan min tɛmɛna damabara fɛ yala est ce que mɔgɔ b'o da dɔn wa bon il faut que i ka diya kuma la cɛ kɛ donc an bɛɛ de ɲɛ b'i la dɛ bɛɛ tulo b'i la don a détail kɔnɔ 6 tonnes in tiɲɛ n'o tiɲɛ tɛ o 150 tonnes o tiɲɛ n'o tiɲɛ tɛ o 200 tonnes fo yɛrɛ bɛ tɛmɛ a ka bon mɔgɔw kan mais u bɛ se ka k'u bɛ e yɛrɛ fɛ est ce que nin kuma nin a sagalen don wa. bon Bokile ne bɛ se k'a fɔ fɛn fɛn bɛ ka fɔ a la tant que n'i ma don fɛn kɔnɔ i t'a dɔn n m'a fɔ sisan k'an bɛ ka sanu feere mɔgɔ ma n tɛ mɔgɔ minnu dɔn wa. mɔgɔ wɛrɛ fana b'anw ka domaine nin kɔnɔ baara wɛrɛ kɔnɔ min yɛrɛ t'an maliyɛnw ye n'o kɛlen don ka anw yɛrɛ sɛgɛn baara nin kɔnɔ mais k'aw yɛrɛ sɛgɛn cogo di dɛ voilà donc dunan dɔw nalen don damabara wɛrɛ hukumu kɔnɔ ni mansin dɔw ye chinois b'a la siya wɛrɛ b'a la parce que komi an bɛ AES kɔnɔ n tɛna se ka jamana tɔgɔ fɔ olu de kɛlen ka vraiment ka an ka terrain ta ni chinois ka baara jateminɛ parce que chinois baara na n bɛ kuma yɔrɔ dɔn n bɛ dan to kuma na parce que ale baara ko kuma n'i ye a kɔlɔlɔ kojugu fɔ Mali kɔnɔ n'i ma kunna ja u b'i minɛ k'i datugu o la n bɛ dɔɔni fɔ n bɛ dɔɔni to yen k'i minɛ k'i datugu c'est-à-dire voilà sisan n'i y'a kuma fɔ chinois ka kɔlɔlɔ baara kɔlɔlɔ kuma fɔ bon n'i ma kunna ja i b'i yɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ dɔ la hakili tɛ yɔrɔ min donc o bɛ chinois ka girin n'aw ye wa chinois ka girin n'aw ye siɲɛ 5 mais o bɛ se ka kɛ cogo di parce que mansin baw de b'olu bolo mansin baw b'u bolo mansin baw b'u bolo ka na baara nin kɛ ni u y'a jateminɛ mansin bɛ se ka fɛn fɛn kɛ Mali kɔnɔ an maliyɛnw bɛ se k'a bɛɛ kɛ mais sɛbɛn de b'u bolo yan voilà bon sɛbɛn ko nin de ye problème ye o de mankan de b'an fɛ sisan parce que e tɛ se k'a jateminɛ ko e wolola dugukolo dɔ kan e ka mɔgɔw sigira dugukolo dɔ kan san 200 san 100 aw bɛ ka sɛnɛ ni fɛnw k'a kan a dama baara k'aw fɛ mais don dɔ la aw bɛ baara k'a ye ko permis b'a la permis tigi yɛrɛ maliyɛn mais a tɛna a ka permis baara dɛ a bɛ partenaire wɛrɛ ɲini kɔfɛ minnu bɛ n'o permis baara a nɔ la bon o de ka ca bi n'an bɛ ka baara ka chinois ye o kɔrɔ bɛ kɛ kuma kɔnɔna na chinois bɛ ka baara min kɛ on dirait permis bɛ maliyɛn minnu dɔw bolo olu de b'u bila baara la mais permis bɛ maliyɛnw de ta ye permis ye chinois tɛ se ka permis sɔrɔ yan permis bɛ délivrer maliyɛn de bolo maliyɛn bolo géologue sigilen bɛ yan permis bɛ sɔrɔ cogo min na u b'a dɔn permis bɛ baara cogo min na u b'a dɔn permis bɛ di maliyɛnw de ma k'u ka petit mini baara u tɛ petit mini baara dɛ u bɛ partenaire de ɲini ka permis feere u ma partenaire n'o bɛnna mɔgɔ sugu sugu ma
o fana bɛ na ka na sigidala mɔgɔw imposé sigidala mɔgɔw kan o bɛ na kɛ balawba de waati dɔw la f'aw b'a mɛn ko chinois mankan bɛ yen fo mugu cira dɔw la a bɛ tan ni m'i farati a kuma ma i b'i yɛrɛ yɔrɔ dɔ la i man k'i yɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ min na i y'a ye bon o la olu bɛ ka sanu min bɔ jɔn de b'o da dɔn donc o bɛ se ka fɛn minnu kɛ maliyɛnw de bɛ yen maliyɛn minnu bɛ se k'a kɛ u bɛ fɛn minnu kɛ mansin baara minnu kɛ n'a moyen dilan maliyɛn olu ma an bɛ se ka k'an ka dugukolo kan kɛlɛ bɛ ka kɛ yɔrɔ minnu na an bɛ se k'olu bɔ a la. mais alu dɛ mika engalu kuyate e bɛ kuma min na dɛ a ka a bɛ fɛn wɛrɛ quoi c'est à dire que n'i y'a ye mɔgɔ bɛ bɔ jamana wɛrɛ la ka na o bɛ nana ka na aventure de la kɛ i y'a faamu o tɛna wari dɔ ɲini wa u bɛna sanu de ɲini a bɛɛ tɛ wari kelen de tɛ non sanu bɛ t'u bolo wari tɛ u mana wari ɲini u nana sanu de ɲini o sanu parce que n'u ye sanu bɔ normalement la n'a organisé don ni mɔgɔ wɛrɛ bɔra jamana kɔ kan ka na sanu bɔ Mali kɔnɔ sanu de kan ka feere ka wari d'u ma u ka taa ka sanu to Mali kɔnɔ mais non o t'a la olu bɛna sanu bɔ de ka taa u bɛ quantité bɔ an t'o dɔn u bɛ quantité bɔ an t'o dɔn mais aw mun bɛ yen a bɛ joli bɔ donc a b'aw yɛrɛ ɲininka an bɛ maliyɛn a bɛ se ka joli bɔ an tɛ se ka foyi de fɔ an ka bɔta la ah bon bɛ an bɛ sanu bɔ an tɛ an yɛrɛ bɛ taa baara kɛ yɔrɔ minnu na bon i b'a sɔrɔ fana ni an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ mankan bɛ yen an bɛ sanu yɛrɛ bɔ fana ni an bɛ sanu di feere mɔgɔ ma an tɛ mɔgɔ minnu dɔn o de fɔ aw ɲɛna n ko sanuko ye fɛn min ye Mali kɔnɔ sanuko ye prix ko de ye a bɛ ka feere min o tɛ calculer o tɛ dɔn k'a dɔn nin ye maliyɛn de ye wa ou bien nin tɛ maliyɛn ayi a ka prix fɔ dɔrɔn n'a ye prix bila ko o prix yɛlɛnnen don sanfɛ bɛɛ bɛ taa n'a ka sanu ye o de bɛ secteur nin de kɔnɔ bon o n'i y'a jateminɛ raffinerie b'an bolo yan Mali kɔnɔ fo 2 mais ni ko ko damabaralaw ye mɔgɔ miliyɔn 2 ni dɔɔnin n'i y'a jateminɛ comment dirais-je mɔgɔ minnu bijoutiers b'a kɔnɔ mais bijoutiers bɛ taa sanu san Dubaï bijoutiers bɛ taa warigɛmugu san Dubaï mais sanu bɛ taa Dubaï Mali ka sanu de bɛ taa Dubaï n'u taara fɛn minnu bɛ matière minnu bɛ sanu na n'olu y'o bɔ a kɔnɔ Dubaï warigɛ bijoutiers bɛ tila ka t'o san ka na n'o ye Mali kɔnɔ bon or que ni raffinerie ninnu b'an fɛ yan raffinerie Marina Gold bɛ yen an y'o tɔgɔ mɛn Marina comment dirais-je Kanku Musa bɛ yen u ka jɛkulu bɛ ko ICROM mais est-ce que n'an ye sanu bɔ an yɛrɛ maliyɛn dama k'a feere ɲɔgɔn ma usine ka matière min bɔ a la ka matière min bɔ a la k'o bɔ a la mɔgɔ minnu fana bɛ baara kɛ matière ninnu na n'o ye bijoutiers ye u bɛ se ka u ka premier fɛngɛ san an yɛrɛ fɛ Mali kɔnɔ mais o tɛ kɛ dɛ an bɛ sanu de ta ka taa n'a ye Dubaï fɛn dama dama de fɛ nafaba de bɛ fɛn caman de bɛ sanu na géologue bɛ yan fɛn caman de bɛ sanu na n'u taara n'a ye Dubaï o fɛn caman de bɛ bɔ a kɔnɔ an yɛrɛ bɛ tila ka taa olu fɛnw san tuguni ka na n'a ye or que sanu bɔra Mali la mais n'a y'a feere an ka raffinerie ma olu ka matière olu bɔ a la bijoutiers jateminɛ olu bɛ warigɛ u mako bɛ warigɛ la u mako bɛ daɲan na mais n'olu bɔra la Mali kɔnɔ yan olu bɛ taa ka t'o san raffinerie la mobili avion ta t'o la tuguni ka taa. mais Kuyate est ce que aw i ka kuma kɔnɔna la est ce que nata tɛ ka aw yɛrɛ de to k'a sɔrɔ olu ka raffinerie minnu fɔ nin ye parce que ba tɛ aw n'olu cɛ aw bɛ ka sanu bɔ mais pourquoi aw tɛ aw ɲɛsin olu ma ni sanu ye directement ni aw bɛ k'a fɔ kuma kɔnɔna na ko mɔgɔ wɛrɛw bɛ na u bɛ prix fɔ aw bɛ prix la dɔrɔn pap est ce que nata tɛ k'aw bila o la. parce que nata yɛrɛ de don a ma organiser parce que prix ko kuma tɛ dɛ nata de ye prix ye o de bɛ k'o kɛ Mali kɔnɔ ni sanu san papier b'i bolo i tɛ sanu sɔrɔ sanu san papier tɛ min bolo o de bɛ sanu sɔrɔ. ni sanu papier tɛ min bolo o de bɛ sanu sɔrɔ mais ni sanu san papier bɛ min bolo o tɛ sanu sɔrɔ parce que ni papier b'e bolo règlement de bɛ ka k'u la sariyaw de bɛ ka k'u la a tɛ siɲɛ la tuguni a tɛ min bolo kuma caman tɛ min na a bɛ d'o de ma o de kosɔn ni sanu bɔra depuis damanda la sanu bɛ tila yen de n b'o de fɔ yan ko 80% bɛ bɔ 20% an yɛrɛ dama bɛ o de baara yan o de bɛ taa ka taa n'a ye Dubaï. c'est que vous avez un problème ce problème an bɛ problème ba de b'an. je viens tant que tout dépend de quoi faut que k'a yɛrɛ organiser voilà tant que n'an ma organiser e bɛna kuma min fɔ yan hali sini o bɛ na voilà kɛ ten i y'a faamu je pense que ce collège là mun sigira nin est ce que bon de toute façon on va revenir dans sa tour là Boubacar. ok Ami i bɔra ka tɔw ka kɔrɔfɔ mɛn sisan parce que aw fana bɛ jago kɔnɔna sanni feere nasira la a ko kɔnɔna na mais n'i ye nin jateminɛ kɛ est ce que aw ka secteur nin bɛna se ka malgré que ni collège transitoire in sigilen est ce que nin bɛna se ka aw organiser ka aw bɛn kelen ma est ce que e yɛrɛ dalen b'a la k'a fɔ nin bɛna se ka aw ka laɲini sabati. kuma diyara n ye i ye kuma di yan ne kɔni ne yɛrɛ fɛ u bɛ se k'a kɛ a capacité b'u la parce que mɔgɔ minnu don
u mɛnna secteur minier kɔnɔ kosɛbɛ mɔgɔ caman bɛ yen u ka expérience ka bon secteur minier kɔnɔ donc ne dalen don a la u ye équipe min sigi moi je les fais vraiment confiance je sais que u bɛ se teliya la u bɛ se ka baara in kɛ wa ne b'a ɲini fana u k'u jija ka baara in teliya bon o ɲini u fɛ maintenant n bɛ profiter toujours ka détail dɔ di hali bi contenu local ni kan hali bi parce que sincèrement fo mɔgɔw k'a faamu kosɛbɛ. E ka base ne ka base y'o ye parce que contenu local parce que contenu local nin n bɛ fɛn dɔ fɔ aw ye aw tɛ min faamuya an bɛ kɛlɛ o kɛlɛ la sanuko la n'a danna ne ma sanu min bɛ di Mali ma o bɛ bila an ka trésor de la k'a garder an ka dividende nin a bɛ d'an ma sanu de la an t'a la wari minɛ bon maintenant sisan contenu local nin même profiter mes chiffres dɔ f'i ye parce que comme n ye baara kɛ minnu kɔnɔ n bɛ ani dalu de la chiffre dalu don siga t'a la mɔgɔ si tɛ se k'a sɔsɔ c'est-à-dire que minnu na n'i y'a jate minɛ bon a bɛ dépend min taille fɛnɛ la parce que fɛn minnu c'est variable minnu ninnu n'i y'a jate minɛ a bɛ taa ka taa 7 milliards la ka taa se 14 milliards CFA la les min u b'o o sanni feere n'o baara service di société ma diɲɛ kɔnɔ kalo kɔnɔ. Jɔn b'o di. minnu ka service approvisionnement b'o de kɛ. 7 milliards. 7 milliards entre 7 à 14 milliards ça varie selon la taille des mines a bɛ dépend minnu ka taille la parce que mine dɔw bɛ se ka jigin hali 7 milliards jukɔrɔ comme dɔw bɛ se ka yɛlɛ 14 milliards sanfɛ. Par mois par an par mois. Kalo c'est pour cela. C'est-à-dire que nous avons fait sans kelen kɔnɔ n'i ye calcul kɛ an ka 13 mines n'u bɛ fonctionner normalement a bɛ masse min brasser sans kelen kɔnɔ ça varie aux alentours de 1500 milliards o de bɛ boli o de kama nin bɛ k'a fɔ jɛgɛ ni sogo ni fɛn c'est-à-dire que n ta i ka kuma la gosi nka n bɛ fɛ ka min f'i ye jɛgɛ ni sogo ni malo o ka dɔgɔ a la kojugu sur les 1500 milliards ni jɛgɛ ni sogo ni malo t'a la peut-être ça serait peut-être 15-20% n'a cayara a t'o bɔ yɛrɛ donc a belebele ye industrie minnu bɛ na u bɛ na ni minɛn minnu ye ka na minnu yɛrɛ sigi an ka laɲini de ye o minɛnw ni an ka maliyɛnw ka jɛ k'u kɛ dumuni ninnu ni jɛgɛ ni fɛn bɛɛ kɔfɛ c'est-à-dire an bɛ min nɔfɛ sur les 1500 milliards qui tournent annuellement on arrive à capter 80% de ça o 100 la 80 ka to jamana in kɔnɔ an ni ɲɔgɔn cɛ e dalen don a la ko tɛ gɛlɛya ba jamana kɔnɔ. Bon, e bɛ chiffre min dira nin parce que i y'a fɔ ma. Ne bɛ ka min f'i ye o de kama ne b'a fɔ mɔgɔw ye kuma bɛɛ o de la télé la kuma man di ne parce que ne b'a fɔ mɔgɔw ye kuma bɛɛ n ko Mali ko bɛ yɔrɔ min na a tɛ kɛlɛ kun bɔ yɛrɛ. Mais pourquoi il faut que télé la kuma man di parce que pourtant si tɛ n'i ma na télé la an bɛ se ka fɔ voilà non ni n ko a man di parce que fɛn dɔw bɛ n'i y'a fɔ a bɛ bonya mɔgɔ hakili ma mais n filɛ ka min fɔ c'est une réalité mɔgɔ si tɛ se ka sɔsɔ mais n bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn maliyɛnw ka sabali an ka to an ka jamana ɲɛmɔgɔw kɔ an ka to an ka jamana kɔ. An ka baara kɛ ni contenu local ko in kan kosɛbɛ pour que ka outil de contrôle sigi parce que o de y'a la gɛlɛmama ye o de la n tɛ fɛ ka n da don o yɔrɔ la parce que ni collège transistoire ni n'olu ma bureau sigi i tɛ se ka kuma outil kan parce que fo outil de k'a sigi parce que contenu local loi votera à 5 mois de filɛ nin ye ça kalo 5 de don an bɛ a kɔnɔ mais an y'a ye gɛlɛyaw b'a kɔnɔ mais pour que gɛlɛya ninnu ka se ka kunbɛ teliya la. Faut gouvernement ka outil dɔ de sigi min bɛ an permettre ka se k'a contrôler a bɛ fɔ de ma plateforme a plateforme kuma fɔra loi yɛrɛ kɔnɔ donc an b'a ɲini gouvernement fɛ comme u tulo bɛ an na u ka o de teliya parce que nafa o nafa bɛ Mali ko la mine ko la contenu local ye nin ko ye mɔgɔw t'a dɔn ne. ok Jere n bɛ ɲininka komi depuis waati jan an bɛ i bɛ nin kɛlɛ nin na i y'a fɔ maintenant comment an bɛ se ka secteur minier a bɛ se ka assainir cogo di. D'accord sani i ka question jaabi yɔrɔnin dɔw bɛ yen n bɛ rebondir olu kan dɔɔni pour que ka explication di maliyɛnw ma u bɛ kuma min fɔ la ko 150 tonnes 200 tonnes Bokele kuma ninnu excuse-moi i fana y'a mɛn nafa n y'a mɛn cogo min na kuma nin tɛ tiɲɛ ye. Non tɛ tiɲɛ ye techniquement OPR tɛ se ka 100 tonnes bɔ techniquement c'est pas possible. Ngalon don. C'est pas possible. C'est pas possible ngalon don.
même 60 tonnes de fort galon de hors route c'est ça encore c'est pas techniquement on a calé gamba domido c'est ça que je le bien sûr afara méthode non fara mais jawlati mi mo ke do be tout sigi kata domaine info malla bekara doni galay bekara docteur mécanicien on connaît tout on parle de tout il faudrait qu'on les cadabla parce que quand on a comme qu'on a fait kolonduma nous te tient techniquement on peut pas l'orpaillage ne peut pas produire 60 tonnes c'est pas possible mais qu'est-ce qui se passe voilà. Il faut mener des enquêtes à un moment le Mali était devenu une plaque tournante du trafic d'or jamana woro ka sanu be transitant en fait bon non transitera notre à Dubaï tu peux pas sortir à l'aéroport il m'a déclaré bon avion me bora be en tête du masara qu'on fait avion me bon mal de la kata Dubaï donc là sera abe recensé ka bora mal de là mais est-ce que ça nous produira Mali qu'on a voilà c'est la question bon maintenant dirigeant on essaie qu'à enquêter sinon à comment fera un média d'aucun et un responsable d'aucun lui a comment attaquer à fort Mali budget national bon moi je pense que beaucoup d'enquêtes mineko là au cas tient ngiri nous ba nyaro ka geru là au cas c'est explication claire donc il est oronima au des femmes ka sanu bod wora ka 30 Mali féani no alla ka ta donc est-ce que pour partir à ce que temo duni et doit être direct le problème sanu c'est le moyen le plus rapide du blanchiment d'argent sanu blanchiment d'argent et katelini bien fembe un frère dobe se ka milliard nyagami avec fa ka awar labo ni a banque la bayo et il y a 20 millions sur le compte là du jour au lendemain on va 2 milliards dans ton compte immédiatement ça alerte les autorités jamanawe jamana no war su to mirega compte là immédiatement tu es signalé parce qu'on s'est dit eh war bomi bon maintenant pour war blanchir pour la bosse ça du bien que télé santé au ta santé de ça nous ça nous ça vaut moins que gabla kata Dubaï na serait avec faire gabla compte voilà les moyens bon maintenant on te laisse faire la boca du Befo. C'est à l'État de mener ses enquêtes. Et nous, l'enquête, il faut qu'il donne maintenant. N'a jamais clôturé. Donc il faudrait mener des enquêtes sur ça. Mais ce qui est sûr aussi, on fanaticien. Si ton te tient, si ton te tient, 150 tonnes te tient, 200 tonnes te tient. Si ton va droguer, tu vas en tant que spécialiste à la matière, je peux te donner une moyenne. Combien à peu près? À peu près 20 tonnes. Or, par où à peu près. Même des produits, la main, il faut aller à l'aéroport parce que nous devons Guinée qui a transité le trafic là, Côte d'Ivoire, ainsi de suite. Bon, on a produit le feu au bouclier. Maintenant, c'est là, à boire un mal de là. Par exemple, si ça arrive à Dubaï, on a enregistré là que ça nous bora mal de là à bora mal de la kasoluma immédiatement on va noter qu'il faut 100 parce que ça on se le fait là-bas estimé ça nous bora kasuma donc c'est pour ça qu'il y a un documentaire qui a déclaré qu'il faut que 60 tonnes Dubaï a faut que de bora mal qu'on $100 donc en explication on a certainement au trafic fraude mais ce qui est sûr si tonnes fana vraiment, on a la production de citoyen Fanama. Donc, moi, je peux dire que c'est dans les moins de 20 tonnes, à peu près. Donc, c'était pour que vous corrigez. Ok, c'est ça. Bon, maintenant, le rebondit, deuxième chose, parce que c'est une occasion, il y a plateau. Moi, je suis un chamane sur là. Mais le rebondit, je n'ai pas de problème quand. Je n'ai pas de problème à la fois. Le problème, il est fladé. Exploitation illégale, l'exploitation légale. Exploitation illégale et humaine. C'est bien. Jamana ma yamaria foi dema e kata du jura na fuluma fembo et c'est pour le permis de recherche bibolo permis de recherche ti permis de que ta exploitation que c'est pas vrai permis d'exploitation doit être bien autorisé pour les permis d'exploitation sur le bouquet il faut avoir le permis environnemental ministère de l'environnement faut de permis d'IMA c'est pour il ne faut pas que ça surprenne les gens c'est déjà c'est permis d'exploitation, mais tant que l'environnement m'a quitté la notice environnementale, il te sait qu'à permis d'exploitation sera. Bon, nous avons la consultation publique de la consultation publique est bien. Et le permis environnemental, il y a aux forêts. L'ensemble des acteurs du domaine environnemental a bien fait le monde. Moi, je suis mairie de là.
mairie bɛ dugu fɛn fɛn mêlelen don permis kɔnɔna la maire b'a bɛɛ chef de village wele préfet bɛ kɛ yen eaux et forêts ka représentant bɛ kɛ yen assainissement bɛ kɛ yen réunion ba de bɛ k'a la k'a fɔ ayiwa jamana fɛ ka nin yɔrɔ in di karisa ma a bɛna kɛ dugu jukɔrɔ na fɔ aw hakilinata ye jumɛn ye a don dugulamɔgɔw bɛɛ b'u hakilina en tout cas chef de village fɛn fɛn taara a bɛɛ b'a hakilinata fɔ ayiwa an bɛ siran min ye an ka dugukolo kana nɔgɔ u kana na taa an ka ji nɔgɔ k'an ka jiw contaminer filanan o siran min ye u b'a fɔ an ka sɛnɛkɛyɔrɔ o kana minɛ i y'a faamu donc maintenant environnement bɛ i bɛ taa sɔrɔ permitigi fana ye bureau d'étude dɔ ta o bɛna baara kɛ ka fɛɛrɛw yira k'a fɔ hali n'ale bɛna sanubɔ kɛ a mesure dɔw filɛ nin pour que sigida a tiɲɛni kana se sigida ma Bokele PV de b'a la k'a fɔ komi tun bɛ nin tɛ o t'a la dɛ ni don min na ni min ko k'a tɛ yen a PV bɛ yen tout le monde signe document in bɛ yɛlɛ ka taa se direction régionale de l'environnement ma o fana bɛna n'a ka service ka enquête kɛ k'a yira k'a fɔ est-ce que a ye baara min kɛ baara in ɲɛna wa o bɛ sɔrɔ ka a valider a bɛna ministre de l'environnement fɛ yen o de fɔlɔ bɛ permis environnemental di tant que o t'i bolo i tɛ se ka permis d'exploitation sɔrɔ donc c'est pour que k'o préciser bon maintenant ni mɔgɔ min ye permis d'exploitation sɔrɔ mɔgɔ min y'a ja a n'o bɛ baara kɛ parce que ça veut dire a fana m'a sɔrɔ fu dɛ i bɛ taa sɔrɔ min sera jamana a bɛ 50 millions bɔ. Kuyate oui i kulo bɛ bila kɛ. a bɛ 50 millions bɔ dɛ a tɛ d'a ma fu dɛ permis d'exploitation tigi a ye wari min di jamana ma a bɛ 50 millions bɔ pour que permis d'exploitation bɛ d'ale ma o wari fana bɛ taa jamana jiginɛ de la jamana bɛ sɔrɔ ka permis d'exploitation de petite mine d'a ma mais ni grande mine bɛ procédure fana b'a d'a ma bon maintenant o tigi ye permis d'exploitation sɔrɔ moyen t'a bolo ka exploiter ni chinois dɔw nana n'a n'olu bɛnna la il conclut des accords avec ces chinois mais n'o chinois taara ka taa baara kɛ il travaille dans la légalité hein o tɛ illégal ye dɛ bon maintenant dugu dɔw bɛ yen olu bɛ wuli ka taa parce que le fait que chinois don ils s'attaquent à ces gens sans savoir la véracité du document. Ok. On a un problème bas de ça. Voilà, maintenant, c'est pourquoi je me dis qu'il y a deux cas. L'exploitation illégale, moi, franchement, au Béba qui était né, à deux fois, on a fait exploitation illégale de là. Aucun document. Donc, il faut une exploitation illégale. Nous, ce qu'il y a, donc, gendarmerie, c'est procureur, on veut mesurer ta matériel saisi. C'est comme ça que ça se fait. Donc il ne faut pas mélanger les deux choses à la fois. Okay. Donc maintenant, le document est mieux. Il faut que les gens fassent attention. Quand tu as enquêté, est-ce qu'il y a un papier qui est maintenant, il y a un papier qui est l'autorisation de voilà, donc maintenant, je voulais signaler ce côté-là. Je reviens à ta question. Voilà. Comment il faut assainir le secteur minier? Et en a dame le follow. Ni permis minier avait dit tout. Bokele, ça fait 5 ans, 10 ans. Il y a plus de 1000 et quelques permis miniers. À dire à Malien, Malien, quel était peut-être mine mimibolo. Chiffre exact. Plus de 1161 permis titres miniers. Bamanagana Djolo. Bakele Noko. On le dira Malien, ma titre minier. Ka papier Douma. Ka papier Douma. Betra Nini, il faut qu'on le baisse à bord. Qu'on le baisse à bord. Ou desera. Desera, il y a ta spéculation de comment. Ka papier ta droit ka dobe ta sur permis tamba pour le permis muka ministre de l'automne on lui a que ni son ni jugu son ka permis de n'importe comment bon au colonel de ta binu nous souvent parce que les tra permis de là et ma ta yoro la je de membara yoro là et des jours là na ke bolo gay il y a un problème là mais au problème fera de le ministère de mines et le ministère de l'administration territoriale parce que comme il y a photo, on a demandé de relever la collectivité de là. Bon, maintenant, nous avons protégé les droits. Le ministère des Mines a le droit qui a permis de. Mais maintenant, il y a un chose là, on a permis de. Donc, l'activité n'a rien à voir avec le secteur minier. On a permis de tata. Donc, tu parles faut que il faut arrêter ça. Il y a 1000 et quelques titres miniers. Donc, on a fait des écrits qu'a adressé le ministre là. Voilà. Bien que ça a été informatisé. Et un projet de GZ, ils ont informatisé le cadastre minier. Mais avec tout ça,
Donne là, alors ça c'est pas un jour. On dit que mais ça c'est quelle histoire ça? Et puis on nous dit que la base de données n'est même pas logée ici au Mali. En titre cadastre minier, base de données est logée dans un pays étranger. Donc on a écrit que titre dit la Dabla. À l'époque, la mine est décision à suspendre. Lamine Traoré, l'ancien ministre des Mines, a décision de Kodjou. Donc on a dit maintenant il faut assainir l'attribution des titres miniers. Moi, je secteur a annulé. Même le titre à jour a annulé. Parce que ça bloque même les investisseurs. Investisseurs de la CAP n'a permis d'adapter sur le permis de l'offre. Donc le temps sera 50 millions de documents. Maintenant, on va ça peut-être 2 milliards de 1 milliard de permis, c'est 10 millions. Permis de recherche. Parce qu'il faut la ligne convention d'ignorants en fait. 10 millions. 10 millions pour les permis de recherche. Avant, c'était 500 000 francs. Et là, ça n'a pas de folie. Et là, ça n'a pas l'ancien directeur de la DNGM. Allez, on a demandé à Bouna Koudjou. Maintenant, ma solution sera là. C'est lui qui a fait la recommandation à Warkayela pour que la demande le roya. Mais pourquoi la demande le roya? Donc maintenant, jusqu'au jour de maintenant, suspension, mais à titre suspens. Donc maintenant, l'actuel ministre qui est venu à communiquer donc, permis de il a permis à enregistrer critères au forum. Je crois que Moukachamantara a enregistré. Et nous, Bana, permis de faire au Hokum Kanala a bébé annulé. Et maintenant, critères qu'on a aussi, c'est nga. Moi, moi, ni domaine qu'on a là, Canadron qui dit Fraka, était barraqué, il faut qu'on décadable. Donc il faut assainir depuis le départ. Bon, maintenant, ni bon, comme nous avons une décision de Fanakama, parce que la seconde là, ni permis d'exploitation d'Irima sans fla, ni ma seka ministre et taba mila. Oui, il faut au collège traditionnel. Au bas de Kalamano. Non, collège la barre mais faut pas qu'on ait un confond. Collège même c'est que la collège n'a qu'une élection organisée. Collège n'a pas de problème de régler. Il faut que les gens comprennent ça. Le collège n'est pas ni un transitoire au quartier de l'eau. Allez, on a pour que l'élection est organisée. Allez, on a pour que le secteur organisé. C'est pour que faire aussi 5 ans. Élection de bureaucrate kana sigi ale ka rôle de donc si kana foka na un problème ils sont pas là pour ça. Ils sont venus pour organiser les élections dans un délai où il y a dans la transparence vraiment transparence qu'on a la bécasse qui est là écologique à rouler. Voilà, mais maintenant pour assainir encore ma monopolisé il faut voilà ça. Donc comment on appelle ça? Voilà. Bon, pour assainir, et qu'il y a une silicium, est-ce qu'on veut mal là? Silicium bien. Fais ce que tu demandes. Silicium est interdit. Maintenant, il y a un gaz. Voilà, silicium, c'est de quoi? C'est le SIOD. Tiens, ce que tu mets. Bon, tiens, avec quoi? Avec, comment dirais-je, tiens, similé à Gabakourama. Avec fait des gouvernements fait composition minéralogique de Babela Jelena, en chimie, éléments de donc silicium est SIOD. Donc avec un gouvernement chamana. Mais adobe non à Fangakabo, c'est-à-dire à la Cassibarayado. Silicium, ferricium. Observe que vernis fait chamon d'état. Silex tout. Voilà, un matériel chamon. D'accord, vas-y. Voilà, assainissement. Bon, déjà, il y a la gendarme ou police minière, nous et DNGM. Bon, pour que DNGM connaisse le boulot au lieu de PCK, c'est assaini. Nous marquons, peut-être au Mouka Baraké, sinon, amener Bikanga Doluma, au lieu de Blanemba Kama. Donc, question de la nourriture. Nous sommes pour la situation donnée, ça c'est un peu leur cohabitation avec les privés. À Barakela. Il y a même que normalement il y a des primes qu'on a dit à Bobaoma. Au lieu de Yémeni, nous avons fait la vie, il y a bien d'ici.
a barakɛla kɔrɔw ka fara kɔrɔw kan budget dɔw tun bɛ promotion des indices ka se ka baara ka taa wuli ka se yɔrɔ kɛnɛ lankolon ma ka taa programme k'a kan pour que ka se ka indice bɔ a kɔnɔ o de bɛ feere olu de bɛ kɛ daluya ye jamana yɛrɛ bolo mɔgɔ min bɛ na ka na permis ɲini yɔrɔ kan jamana b'a fɔ ayiwa a ye nana ni permis ɲini bon anw ye baara k'a la ka ban parce que tamasiyɛnw de b'a to i b'a fɔ ne bɛ taa sanu ɲini yan n bɛ taa jama ɲini yan n bɛ taa nɛgɛ ɲini yan nɔ maintenant olu ka policier o tɛ taa mun de kɔ f'u ka bila condition na tiɲɛ yɛrɛ la o tɛ condition de la c'est ni olu baarakɛlaw ta u ka sɔrɔ k'a comparer u tɔɲɔgɔnw na mun bɛ privé la a sara bɛ taa fɔ sigiyɔrɔma 3 ɲɔgɔn na bon e kan ka t'o tigilamɔgɔ contrôler mɔgɔ min a ka sɔrɔta ka bon i ta ye donc déjà il fait pénaliser les en quelque sorte donc olu ye o kɛlɛw kɛ statut particulier o sinon mɔgɔ ko tɛ mɔgɔ ɲɛnamaw b'u cɛma ye baarakɛlaw yɛrɛ yɛrɛ de bɛ yen u tɛ dɔwɛrɛ dɔn baara kɔ mais il faut que vraiment jamana yɛrɛ ka fanga don o ko la parce que ni jamana b'a fɛ fɛn fɛn ka ɲa a bɛ ɲa qui se donne les moyens minnu ni place mun ka kan o ka d'o ma maintenant u mago bɛ condition minnu bɛ mun na pour assurer leur travail leur rôle o fana ka d'u ma sinon solution wɛrɛ si t'a la parce que i tɛ se ka na ko kura kɛ ye o ko kɔnɔna na voilà o de ye secteur ye fɛn cogo ye ne yɛrɛ bolo. J'ai une question. Alors donc on va silicium mais hélium d'où? Hélium HE. Ça c'est le gazide. Voilà. Le gazide toi t'es qu'il non gaz ou kacha, gaz sur kacha. Il y a l'hydrogène, il y a hélium, il y a le gaz butane non. À ce là au kacha quoi. Mais différence mais bon, différence c'est pas l'utilisation de la camion. Bon, il y a des camions de voitures gaz hydrogène oui, ni ka fo brague bouta. Oui. Mais le gaz butane il y a un gaz utilisé au fait qui existe à l'état naturel. Ou des gaz yéré ni ala ko o yiri ka yoro la donc a fen fe aka logo jini go yi chama bi se ka bola quoi on a mis la yini na o de la ni fen ko taji ko la. D'accord, mais nous les frères, oui, tu veux ajouter? Voilà, je voudrais juste énorme ballon mon ka funuta énorme de ko lu kono o le monani no funu ka yelen ko. Oui, donc on va en faire quoi. Bon, on ne sait pas confirmer parce que je ne sais pas faire. Merci. Donc là, voilà, c'est ça. Donc, je vais rebondir à l'oubi. Je vais par rapport au permis minier. Nous sommes témoins. Ça fait en 2022. Si j'ai une bonne mémoire, je pense que quelques mois juste avant avec la suspension c'est-à-dire qu'il n'y avait pas 5 km² dans la zone de Sikasso et dans la zone de Kaye qui se gagne sur le permis. Ça n'existait pas. Nous, on a fait voilà. C'est-à-dire que Djibouti Barakaka on est un sabadike Ameka Barake Denjem Mogo Balalaka. C'est-à-dire que nous faisons la fois Sikasso zone, Kaye zone, du 5 km² à T, 4 dilentidons. Attribuer l'intérêt dollar. Donc juste comme la sur là. Ouais, mais tu m'as t'avoir ça là. À travers ça, même fait la mifo. Ça dit que Jimmy le mifo quand comment son dit là. Ça dit au travers ça où il est permis ta ka 10 mois ka sur le moment où tu sais ka barake permis na. Donc il fait la barake permis na permis ça dit que espace il a des T. Oui, le blocage, le gouvernement décision de la suspension. La suspension est là. Mais on va barater parce que suspension qui est en 2022 maintenant, ça fait déjà 3 ans. Donc il faut qu'il va faire des pour que suspension soit oublie. D'accord. Même si on va continuer à donner quoi. Toujours, on a un assainissement fin camp. C'est-à-dire pour que c'est terminé assaini. Nous, comme en bas, c'est là déjà. Parce que le collège transitoire, c'est là. Le collège transitoire, c'est là qu'à Baratilia, qu'à bureau, c'est qui béga c'est qu'à deux bureaux. Donc maintenant, on va baraquer dans ce sens pour que c'est qu'à assainir. Mais assainissement, on va la mort de famille. Ne Djibril Ninga, Djibril collège transitoire.
On en a dit, c'est pour organiser les élections. C'est ça, on a bureau sigi. C'est ce qu'a dit bureau, c'est pour organiser des élections qu'a bureau sigi. Bureau de Kanga sigi avec tous les fêtières, on est sur le bureau de son baradam pour que l'assainissement. Donc, si moi j'ai bien compris, attendez, bon, donc, président, nomination mon Kerani, ou nomination de au masque les gars, ou attaché, ou attaché. Non, ok, nomination mon Kerani, aux transitions de l'année. Ce qu'on a enflammé, il y avait une santé transition, élection qu'on avait la présence, démocratiquement élu. On est quand même à donc, sur la nous, c'est dans ça, nous avons barré les quais, qu'a fait tiers de Franion, qu'a sur le bureau Sigisi. Le bureau de Kanga Barake Saka organisation. Moi, je la famille. Donc maintenant, moi, là, sur la nouvelle point d'Amado Fo. Point il faut du même. En minimum, expatrié Mounoumbi. Faut faire des cas qu'à expatrier nous remplacer ni nationaux parce que Kodi a fond. Kodi est fort. Kodi a il a qu'à fond expatrier au Kanka remplacer ni nationaux selon les pourcentages. D'abord, il y en a ce Kodi la Mabolo, lettre circulaire qui date de 1989. Pour lettre circulaire de Mifo, expatriation Mali. À quoi Barakela, c'est-à-dire au Mali, s'il y a une école. Nous avons trouvé mal nous avons formé domaine domaine grand minimum au domaine tant que à école bien follow bon là école T nous quand on au domaine quand sur la école T mal là va tirer recruter expatrié do non tout de suite bien malien dans mon gars adjoint au débat qu'elle a fait comme adjoint donc le malien n'est pas qu'elle a fait comme adjoint donc au débat demain à Barala sans flacon à bout de gars à Barala sans flamme balébita 6 mois qu'on fait avec Malien là au poste là. Chérabo de fond. À lettre sur l'RB. Ça date de 1989. Bon maintenant, quand il y en a à croire qu'à Djayabé. Donc quand le débat est là, qu'il faut expatrier au moins à 100 flas d'Afalenga en fait. Normalement 100 flas qu'on est quand on formé au Kata. D'accord. Vous êtes d'accord avec ce qu'il a dit là vous deux? Lequel? Bon, mais c'est-à-dire le fait c'est qu'il y a une sécurité, il faut faire attention, sincèrement. Parce que maintenant, le texte est tient, mais vraiment, la faisabilité de la chose est là. C'est-à-dire, donnons une possibilité, non. Mais nous faisons là, effectivement, c'est-à-dire peut-être, mais exemple, un géologue ressource. Il va faire savoir Mali géologue d'abord à mon voilà, géologue baqué les gueules, mais il a mon duro sur la commune. Maintenant, alors que nous est en doué, à Doumbé Marobola. Mais pourquoi est-ce qu'on parce que c'est dû à quoi? Parce que aller Marobe Mouna, à Marobe expérience badela. À Marobe Ouati Djandela, pour qu'il y ait une famille à ça. Géologie qu'on a. Oui, qu'il y ait un flanc à faire, ma ou fora, et nous est permis qu'on t'a envoyé. Bon, c'est-à-dire qu'on permet qu'à à dire à Marobe. Pour nous, est-ce qu'on te permis de débarrasser au noyau? Oui, à l'minimum de noyau. Parce que fait un fait B, nous coyez, bon, how fait des. N'afolo ko de do anto ngo mo ka do n'afolo to chama do na la ate ko me ka baraka ko nana baraka bari ya ko nana ni bolo mesure de kanga ni ka mo bla barala mais o manga ke sawi ka ta ke parce que bi na ambe de combat de kono dem sa mo ko dem mo tara chômage la bi situation ko nana ala ni kala de baro bon. Nous avons après des vérifications au niveau de la DNGM permis à délivrer. Il m'a là et puis à délivrer à gérer passe. Il y a un papier qui est le on connaît là. Généralement, il n'y a pas de problème au niveau de la DNGM. Hein? Maintenant, à Barakeli de ça, ça demande des contrôles. Il faut contrôler au programme au Bébolendo. Nous permettons de boulot. Parce que pour gagner, il faut des gendarmes, les policiers, il faut les donner les moyens. Ou un véhicule là, ou un budget là, ou un fin tamana. Permettez qu'on contrôler. Quand à la terrain. Parce que avec le rapport de, le rapport mondial, il faut Kabila dire donc il y a donc on est ok avec à vérifier tout maintenant.
Donc, c'est tout, vérifier. Ce n'est pas facile. D'accord. Voilà. Oui. Donc, jusqu'à présent, Aka Bourfla, nous avons fait un fou. Voilà, mais je vais dire fou. Parce qu'il y a des explications dans le monde, on demande à déléguer nous soumettre. On m'a dit tout maintenant, c'est pour cela que nous faut. Voilà ça que comment chama fait gagner. Ani familial pas sur on. Mais Alissa, ben ni gali demande ma sanga comment continuer ben ni gali demande ma tingwala. On va que chugudi. On demande à la ou. En sigi dans la mort, qu'a permis sur en wolola du gulu nuga, qu'a permis sur wolola. On va que chugudi. Vous avez des questions. Quelques secondes. Oui. Quelques secondes. Là, j'avais quelques secondes. C'est-à-dire, comme il y a ira, dans mon barakela, on a baraké couloir d'orpaillage de quoi. Au couloir d'orpaillage, John est beau créer, mairie de beau créer, qu'on dit dans mon barakela, al ni fa du golodo, ni couloir takan. C'est-à-dire ministère des Mines n'a pas fait tout, DNGM n'a, on sait qu'à Hérodi Mokoma. Couloir d'orpaillage, maintenant, au couloir d'orpaillage, il y a sur la mairie la carte Chamambé, ou Makala, à l'air de Chamakalama. Au papier de Glantobodi. Bon, chambre de mine de Tunase quand au bout de demain, c'est qu'un couloir nous crée pour que Kayo nous protéger. Parce que Aïraï me code qu'on a le couloir Boraïro là, où il y a condamné les c'est qu'à dire moi, Chimani de ma paragalaute. Rangol de la Hakadoke, pour qu'a permis Kinibaï. Nous a permis Rodote Tigakawala, où il y a un couloir blanc à dire dans mon barakaloma. Voilà ça, où qu'on a blanc. Donc, il faut tirer dans mon barakala, parce que chambre de mine, il faut que ça sababouye, quand nous demain, casser un couloir ou créer ou cadre dans mon barakala. Nous demain, le couloir qu'on voit la boucle, au lieu, moi aussi, c'est qu'il a eu la Bible. Effectivement, il y a couloir, il faut d'autres questions. Comme le couloir de créer, tu vois, de la café. C'est ça. À couver ta gueule là. Alors, Macha, je vais faire un arrêt. Parce que à la fois de comme zéro franc, à la fois de comme Americata à euro coordonné ta carte boila, numéro carte boila, numéro le ministère de l'administration territoriale ma demande adressée là, demande adressée ministère de l'environnement. Pourquoi demande adressée ministère de l'environnement parce que peut-être là est-ce que euro mena dauma, encore beaucoup de quelque quoi noa, allez faire d'abord berjatemne. N'allez à jatemne qu'à fort, encore barako l'autre c'est Roma, allez cololo de sama, avant faire un an une mesure ta, n'amanya en bas accordé, avec une mesure ta pour que on a quoi comme non, on a qu'à dire au flux l'entoué, allez vous faire un rapport qu'on a là, allez pas accepter. N'abora environnement na ministère de mine, au fond là la dia ah, on fait la couleur boro donc est-ce que mon doka permis ma kawa, allez vous vérifier, nous m'aura permis ta allez pas accorder, nous m'aura permis ba allez va négocier permis qui fait ah aywa anga dama barakela go faka barakaya am faka papier boila comment est permis dema bon na so makaro jambero re dima ka compenser c'est normal de négocier bien sûr tout c'est négocié c'est comme le titre français il va terrain là ça mais il y a beaucoup d'enquêtes qui se font oui mais comme exactement c'est la cafoni donc à fin d'obé quand vous gagnez à demander là ba faire cajon voilà. Ça c'est utilité publique. Nous demandons au Sera Roma, à Dakar Jamana Doma. Jamana vient négocier de haut, atteindre à Bouchilao, avec cette proposition qui est. Maintenant il y a aussi qu'à banque. Mais ni ban on a solution on a faire avec eux. C'est pour dire que procédure le voilà, à procédure la voir arrêter ça. Mais en balma malheureusement on est à procédure n'y a donc. Bon maintenant en balma hors pair minumbe, on fait gérer le mérité. On fait ça pour pas mériter pour faire ça. On fait ça pour pas mériter. Quoi mais on a problème pas il y a la pour organiser. Avec la table à cas sur un bon jour va pour Amokacha parce que anga jekuru ba ou discuter mais quand il y a un babani arabisiki ko kate ko papier tabou papier parce que jekuru nous peut douer de DMGM pardon ça faut ko de chambre de mine boucler fin chama débat anga secteur ngono on est dans Mambarala Fleni bi on be mercure utilisé bi on be cyanure utilisé ça c'est dangereux parce que ni mo do blanc mercure reflet ça nous mettre diffé ni bien baraka de mercure il va aba de récupérer quasiment mais est-ce que c'est normal bon on est boulot c'est normal parce que mon côté la fois faut un ONG donc ici ça téléphone on peut casser en main et qu'a fait un mercure colloque à Kajugu après avec colloque bas d'ici
mais e b'a dɔn ko Bokele mercure bɛ feere Mali kɔnɔ de comme fɛn sugu wɛrɛ ka feere Mali kɔnɔ voilà Mali kɔnɔ parce que damandaw la a bɛ feere damandaw la mais c'est légal bon an t'a dɔn si c'est légal c'est pas légal fɛn kɔni bɛ yen kɔni a kɔni bɛ sanu ɲini k'a d'an ma a bɛ sanu récupérer k'a d'an ma mɔgɔ bɛ yen fana ni olu b'a échanger sanu na parce que n'u y'a d'aw ma n'a bɛ sanu ɲini a la et puis a ka mercure sanu bɔ sanu na bon anw yɛrɛ fɛn bɛ fɛn minnu na sisan est ce que an ka muso minnu bɛ k'a baara pour que ka se ka muso ninnu bɔ a la parce que an ye ONG dɔ ye FDS ani Pacte Projet olu ko u nana fɛn dɔw di musow ma laɲini dɔ ɲini pour que musow ka se ka mercure to yen n'i ko ko muso ka mercure ko mɔgɔ dɔ ka fɛn dɔ to yen f'i ka fɛn dɔ de yira a la a bɛ se ka to yen kun na donc an ni olu fana b'a la hali musow ka jɛkuluba bɛ ko FMM an b'a ɲini o fɛ u kana toujours ka na an ka musow dɛmɛ pour que an ka se ka mercure to yen parce que olu mercure olu a ɲɛfɔlen kɔfɛ olu bolo k'a dɔn ko mercure man ɲi an yɛrɛ siranna mais toujours an bɛ tila ka continuer voilà parce que ONG ninnu nana comme FDS a ko n'i ye mercure k'i bolo la parce que mercure an bɛ sanu ɲini n'a y'an bolo la n'a sɔrɔ ni jeli b'i bolo la a bɛ don jeliw de fɛ bon n'i y'a jateminɛ an ka musow bɛ mercure utiliser muso de bɛ ji kɛ fiɲɛ na muso de bɛ tobili kɛ muso de bɛ cɛ ka nécessaire kɛ mais ale bɛ tila ka mercure utiliser yala o ye famille bɛɛ contaminé ye o ye damada yɔrɔw ye o ye damada yɔrɔw ye voilà o ye damada yɔrɔw ye mais pour que musow k'o ye k'o to yen fo i ka nakɔ dɔ ɲini ou bien safunɛ dilan fɛn dɔ ɲini k'a d'u ma n'u y'o kɛ dɔrɔn u bɛ se ka mercure to yen o la mais n'o tɛ ka kɛ est ce que mercure bɛ se ka to yen an bolo wa d'accord bon o ye problème ye maintenant sisan an bɛna sanuko yɛrɛ domaine kɔnɔ n y'a fɔ cogo min na collecte transitoire in kɔnɔ an damabarala an b'an yɛrɛ y'a kɔnɔ fɔlɔ parce que a ka d'anw ye an ka représentant la n'a kɛra élection ko ye o bɛ ko caman faciliter anw bolo a bɛ fɛn caman expliquer anw ye élection bɛ kɛ cogo min na ou bien a bɛ kɛ fɛn cogo min na mais an ɲɛ bɛ bɛɛ la kɔnɔ a jɛkulu kɔnɔ mais anw ɲɛ t'an damabaralaw la a jɛkulu kɔnɔ o tɔgɔ de k'an yɛrɛ a kɔnɔ cogo di voilà a t'a yɛrɛ par exemple ni mɔgɔw b'a kɔnɔ ou bien o b'a collège kɔnɔ oui ale se bɔra voilà mais anw ɲɛ t'anw yɛrɛ la kɔnɔ faut que u ka baara kɛ n'anw ye pour que ka se ka anw cadrer ou bien ka anw organiser hali transition hali transitoire min bɛ ka kɛ nin ye fo ka baara kɛ n'anw de fana ye anw fana ye sanu baarala de ye koyi fo k'o de faamuya d'accord je pense que maintenant comme il y a fort fɛɛrɛ bɛna tigɛ a bɛ se k'an yɛrɛ y'a kɔnɔ an yɛrɛ y'a kɔnɔ cogo la toi tu voulais dire quelque chose par rapport à mercure ko nin na voilà produit chimique ninnu ale yɛrɛ bɛ komi permis bɛ kɛ cogo min département dɔ bɛ DG na ko installation classée olu de pour que i ka bila produit ninnu importer kan jamana kɔnɔ i bɛ étude faisabilité kɛ ka étude environnementale kɛ pour que agrément ka d'i ma donc tellement que fɛn lankolon tɛ c'est pas a man ka ye tigɛ yɛrɛ kɔnɔ surtout ça voilà o ye fait clandestinité de donc ça vraiment il faut que autorités de bɛ se k'o gérer o bɛ gérer sinon ça c'est pas bon parce que généralement orpaillage yɛrɛ a yamaruya kun ye mun ye ko produit chimique tɛ k'a la u bɛ baara kɛ ni gravimétrie c'est à dire nɛgɛ yɛrɛ fanga bɛ a to a bɛ t'i da yɔrɔ la a b'a lasɔrɔ cogo min na facilement. Bokele an bɛ yɔrɔ dɔ fara kan. voilà fɔlɔ orpaillage ni bi orpaillage kelen bɛ da différence mɔgɔw b'a fɔ orpaillage est-ce qu'il n'est pas temps qu'on redéfinisse l'orpaillage c'est quoi même d'abord. Parce que orpaillage bibina cracheur de bɛ yen moto pompe bɛ yen pique pagani ni fɛnw bɛɛ bɛ yen fɔlɔ tun tɛ orpaillage ye koyi orpaillage tun ye a bɛɛ bɛ kɛ tigɛ de la mais bi orpaillage kɛra mansinma baarakɛla ye camion bɛ yen donc maintenant est-ce que an kan bɛ orpaillage kelen ma de deux produits chimiques ninnu ye cyanure ye bi bi na o dɔw bɛ k'u yɛrɛ sɔrɔ an tɛna dugu tɔgɔ fɔ comme a yɛrɛ ɲuman an bɛ AES la an tɛna dugu tɔgɔ fɔ ces produits chimiques là an y'a fɔ kɛ an produits chimiques c'est pour dire an ka bɔ o la donc c'est pour dire que dɔw bɛ produits chimiques utiliser mais u b'a cyanure il va utiliser clandestinement et ale de kɔlɔlɔ ka bon kosɛbɛ parce que hali n'i taara mine kɔnɔ i bɛ kifu belebeleba min ye tan cyanure de b'ale kɔnɔ a man kan tɛ k'a yɛrɛ sɔrɔ kɛnɛma bon maintenant o produit ni orpailleur taara k'o ta ka dingɛ tigɛ ka o utiliser
sans manana ko ji ta ka fli ko kono bugule diga fan fa ba be fa bon maintenant souvent no kera o galo ka da dragiti la ko yo lu noy on voit la émission ko te tien donc maintenant flana e jume o ni damambara kala taru sigi badala o ka bara yoro kololo ka problème ta ka fli ba kono o ko kono qu'est-ce qui va se passer ko kono na bébé do a ji ti se kami ibo jiblement nous de bon maintenant pour que kani badabla ay kuma do fo depuis kuma damne kuma yo kuruma yoro yo de il faut que damambara kala o kala ko don papier ka douma ou ka reconnu comme un métier na fo agriculture be togomina ibna be formation ke kala yoro ko di baro de be gana o de be betimilité ke ga damambara kala na papier ti buro bukeli te ka barake OK donc il faut que natano sera dit voilà donc ça dit que abi yira la a de beta a yira la ça dépend donc maintenant WhatsApp ko une question oui donc ko adressé Jona bon avait adressé au bela pratiquement donc on parle ko ou ka barako avec légalité kono a légalité kono pour que va continuer jamana kono et ben Jabi bon il arrive voilà bon et nous c'est comme il faut là dans ma barapi comme barato a payé depuis la walla mais si ça en a élément clé mu bora si ça en a élément ka façon wore parce que follow entre mettre dans barani solini flé mais bi solini flé c'est organisé machine bi tracteur pelle de bi on y de fonga kuma la ngo no bi se ka fin fait que en remalé bi se ka ke ou ka moyen dans madron mais Dieu a des moyens il a déjà amé moyen le gouvernement a fait amé moyen le fait moyen dante ka faut qu'il be machine ça ka damo est-ce que nous les formation fin zéro dailanye en ka formation que au final il demande pas de bon nous on a le ka moyen ka machine on a le ka moyen va sain ou va faire be que ou va sanu bo kata bon donc vraiment mo chité fin fort voilà donc en gon bisiri au rodifo ça dit moi me fait ga kuma mi faut toujours kuma cleaner nous quoi ça dit que ni collège transitoire ni ya ka bara ke ka bureau sigi donc bureau ka bara de ke 600 ka orpaire nous ko organiser en même temps remplacement d'expatriés ko fait que progressivement maintenant nous les produits chimiques il y aura me fait ga kuma au kan doni parce que wati mu dira mo voilà produits chimiques parce que commerçant on ga la ou le na nai donc nous kuma conseil du commerçant nous ma chama bon ba fu il fana ka fraka faut faire cyanure ne la be klinga conseil di nga groupe la doma ay cyanure toy ay cyanure to mini ra ka cyanure importé directement pour katamine kono donc en commerçant nous be cyanure ke au ni voilà parce que nous on a maintenant ça au boulot bon on l'a obligé ka na demanda au delà bon de na ni tiene jamana ra kono voilà au collège transitoire ma ko ou sara leno ko no sara leno ko John ko sara bon ça on tu sais qu'à fin d'eau là parce que le décret de l'État organisation de fonds parce que c'est pas la première fois que les transporteurs ici on a des chambres de chargeurs on a créé donc maintenant bon certainement ça va être le même modèle de fonctionnement bon, donc où ça va nous faire vraiment des fins d'eau bah Djibril a posé une question pour transition musulmane pour nous là kono yala est-ce que amube a kono anya yɛrɛ y'a kɔnɔ anya yɛrɛ y'a kɔnɔ anya mɔgɔ dɔw y'a kɔnɔ vraiment an b'a dɔn minnu bɛ secteur minier kɔnɔna la u b'a maîtriser mais dɔ ɲininkali dɔ la k'a ko tigiw ko parce que mɔgɔw bɛ fɛ k'a dɔn an tɛna don mɔgɔ tɔgɔ mais maintenant n balimakɛ ye min fɔ je suis entièrement d'accord avec lui c'est-à-dire u k'a lajɛ il n'est jamais trop tard n'an bɛ fɛ ka fɛn dilan ka ɲɛ u k'a lajɛ u k'u contacter parce que c'est vraiment des poids lourds, vraiment du secteur minier. Il y a le secteur minier qui est vraiment, c'est comme il y a des chambres où n'a pas de droit. Une question, c'est que pour organiser, donc ni élection sera, ils ont les grandes mines 30 de boulot, 30%. Nous, les orpailleurs, ils ont 19% pour les représentants. Est-ce qu'il y a donc force de bouffe là. Et puis, il sait le secteur minier qui est dans mon baraque quoi. On a 2 millions de Maliens le secteur. C'est vrai. Et nous, le mieux, c'est Djamanama. Nous, mais nous, c'est la force
économique, le poumon économique. Parce que nous avons contre le chômage. Les fonctionnaires, ça ne vaut pas 200 000 personnes. Non, ils veulent plus de 2 millions. Pourquoi l'État c'est qu'il y aura un bureau de créer pour que nous on a demandé le comptoir unique de l'État. C'est le modèle ghanéen. On a demandé le comptoir unique de l'État. Mali Sanou a boblé l'État de comptoir unique de créer spécialement. Sanou fait un bobo Mali quoi qu'à faire au comptoir faut pas avidi. Au débat en me chiffre nous faut 10 tonnes 20 tonnes en me chiffre de douane 600. Mais tant que abseka bote ni kasro comptoir clinton à Kama vraiment anti à maîtriser. Le Ghana, qu'est-ce qu'ils sont allés? Ghana même l'État même achète la production des orpailleurs. Nous boulot État référence à tout niveau là d'acheter la production de l'orpailleur à lui niveau. Maintenant au cas de la réserve dans le trésor public de l'État. Au bateau cinéma on va avoir une garantie. Ça n'a sera que 2 tonnes de blague fait. Sur les 15 000, on a 35% même si le Mali a besoin de lever 5 000 milliards, la banque va dire facilement. Mais les réserves, tu n'as même pas un gramme. Donc ça c'est une bonne stratégie. Draman Damele, je le salue de passage. Il y a des débat là-bas à Akmafo. Mais maintenant, convention d'exploitation, convention de partage de production. En même sur un affaire, il n'a pas rentré dans les détails, mais à idée c'est la bonne idée. En même sur un dividende, en nature. En nature, la banque qu'on a là. L'État même peut vendre son or quand il veut. Mais tout ça, ça demande vraiment une très grande transparence. C'est vraiment la bonne méthodologie. Voilà, merci beaucoup. La clarification c'est-à-dire chambre consulaire. Oui, il y a des subventions pour fonctionner. Des chambres consulaires. Mais il y a des pays anglo-saxons, c'est des il va faire syndicat, mini ou quoi syndicat de l'eau. On peut financer mini ou de contribuer pour où je en charge. Chambre des mines. Donc, voilà, chambre des mines. Jamana Chamauna. Anglo-saxon, nous surtout. Sud-Afrique, ni Ghana, ni fait nous. Mais il y a, c'est consulaire. Donc, non, je corrige, c'est financé par les mines. Voilà, oui, nous va contribuer, mais c'est consulaire. Voilà, État va subvention. D'accord. Maintenant, nous ne pouvons pas organiser à ce qu'à DNGM. Parce que nous, Quoi du courage et zones créées dans le Mali, il y a 3 zones. Zone stratégique B, zone promotionnelle B, il va falloir zone réservée B. Bon, on devait au Dougour, il y aura des zones promotionnelles à l'ébado déjà. Zone quoi? Promotionnelle, c'est-à-dire il y aura des Marialiens de permis qu'à dire c'est-à-dire ça nous Dougour, voilà. Voilà. Stratégique, oui, Jamana, il y aura quelqu'un faut intégrer. Maintenant, zone réservée, il y a environnement, les boucles forêts classées, réservées, voilà, donc, au tout cas, là, on est bon déjà. Donc, pour qu'il y ait un coca organisé, c'est le couloir que nous avons à boire là. Nous avons comme nous tutelle quand le ministère des Mines, nous c'est-à-dire au cas c'est la chambre ou chambre voilà. Donc, on va se faciliter organiser. Voilà. Comme l'association de Fermali. À voilà, on va essayer de jouer ça. Voilà. Parce que moi, je voulais poser une question. Mais est-ce que organisation ko kuma men or payru to la bon en vrai a te demande bara japulu re fait quoi mais anya na association re da quoi anya na association et fait c'est ça et amka ni fon chambre de minimum après encore aller barami avec 100 ans pour ka ko nyeso bien qu'il y a eu des difficultés après mais ça nyeso là ouais chambre qui là aujourd'hui chambre de minimum
a créé là mɔgɔ dɔ de bɛ donc ale filɛ tan cogo min na pour que olu ka chambre sɔrɔ vraiment a tɛ ɲa fo ka wuli ka jɔ a ka mɔgɔ dɔw fara ɲɔgɔn kan donc o kan ka taa sira mun fɛ ils prennent des conseils donc pour que olu ka se k'u bilasira u bɛ se ka u yɛrɛ kuma da sɔrɔ u yɛrɛ sinon n'a fɔra ko ɲinibaw ka taa sigi kɛnɛ kelen kan ka kumaw fɔ vraiment fɛlaw tɛ kelen ye laɲiniw tɛ kelen ye vraiment ɲɔgɔn faamuya ka kelen i jɔlen tɛ kelen min na n'i taara i sigi chambre de mini basée de mini de kan hakɛ to ayi parce que an b'o de faamu Djibril y'a fɔ yan sa ka clarifier c'est à dire que bɛɛ n'i ka pourcentage de b'a kɔnɔ donc bɛɛ n'i jɔyɔrɔ de don a kɔnɔ ni bureau sigira bureau mana sigi bureau parti dɔw bɛ yen i n'a fɔ a bɛ kɛ par volet et volet donc volet dɔw bɛ yen olu bɛ orpaillage organisé volet dɔw bɛ yen olu bɛ grande mine gérer volet dɔw bɛ yen olu bɛ nin gérer ainsi de suite c'est comme ça donc normalement bɛɛ de bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ chambre des mines nin kɔnɔ donc chambre des mines ka rôle principal l'organisation ça fait partie. Parce que nous organiser ou décès. Anticiper. Ni a sans Johnny, Faraba Laïbeni Maké, allez de l'onté, allez à fond, le président b'a fond. J'ai vu le cas de Burkina. J'ai vu le cas de Burkina. Le Burkina a créé une agence spécialement pour la gestion de l'orpaillage. Le Burkina a créé ça. Le Burkina a créé ça, ça a permis d'organiser les acteurs. C'est devenu une agence de la gestion des activités d'orpaillage. Je pense que c'est la bonne solution. Tout à fait. Très bien. 600. Tour de tabou. Allô. Maintenant, et qu'à associer à fin la voix. Solution de B. M'a fait écarter. Tu as tout juste 1 minute. Globalement, nous connaissons des solutions maintenant de façon très globale. Ça c'est d'abord commencer tout de suite selon le code minier le remplacement des expatriés. C'est-à-dire que tout le monde demande encore. Ou bien Dunam Banga Damambao Bararola, qui a commencé à remplacer les damnés. Nous sommes 112, 100 ans, 100 euros, ou qu'on déjà remplacer. Parce que, nous sommes femmes, quand ils sont bis avec un minko là, comme alibi, comme on est spécialiste dans le domaine de là. Ou follow, ne bolo quand la hini follow, téléa et follow, ni bureau sigla. Maintenant, flana, oui, quand on nous organiser. Ka comptoir sigi wa état yɛrɛ ka ninnu ka sanu bon fɛn o fɛn produit état ka k'a sanbaga ye a si kana bɔ état k'a san k'a garder u kana se ka grande mine ta san olu bɛ taa n'u ta ye mais orpaillage bɛ fɛn o fɛn produit an fɛ yan normalement an ka gouvernement doit être capable de payer tout ça sans exception. Donc, j'ai vu l'image récemment. C'est-à-dire qu'il faut faire une organisation. Elle n'avait couloir nous, Abou la courir, ni Guilajouye, qu'à comptoir aussi Koudala, ni qu'à Sanobo, il vient à faire au comptoir là. Au comptoir est état d'état, il va voir les bâtiments. Il va voir. Donc, en tant que Sanombara. C'est pour moi, c'est ça la vraie solution auquel il faut aller. Mais le site, c'est là qu'il faut que l'Estran soit clair à Balala, qu'à faire rien. Bon, maintenant, on continue local, on fait au cours de Balako, au outil de contrôle, au télia, au siki. Au outil de contrôle, il y a un fitini en 4 points. Non, 4 solutions. Mais outil de contrôle, le détail rapidement, parce que avant de me concevoir. Parce que je parle de 1500 milliards, 1500 milliards qu'il faut aller prendre minimum si on arrive à prendre 90%, c'est bon. Bon, tu sais, ça c'est clair. Hein? Bon, au contrôle, il faut que tu sais qu'il étape pour le faire. Non seulement il est personnel contrôlé, il est clair, nous demandons faire que toutes les grandes mines qui font toutes les demandes à PKI fournisseurs BFR sur une plateforme. Je vais postuler. Maintenant, flana, comment faire attribuer, attribué local faire la commande Bekaye, à visibilité kakala, mais fournisseur toye, baragala moulomba kono dans les bouilles. Savana, comment nous de fiscalité font faire générer, aux fiscalité fait Bekaye. Gouvernement a donc à faire bon, comment de 100 millions ça génère telle TVA, telle fiscalité, tel tant. Donc maintenant, au ISC de faire nos bébés dégagés. Donc, moi, mon service, nous sommes là au Louboye.
au kɔfɛ minnu prestataire fɛn fɛn bɛ domaine la a bɛɛ lajɛlen ka répertorier plateforme kɔnɔ i ka baarakɛla nombre de travailleurs ka dɔn mɔgɔ hakɛ min b'i fɛ baara la o ka dɔn mɔgɔ hakɛ min b'i bolo stage la o ka dɔn donc n'o kɛra o bɛ kɛ sababu ye denmisɛnninw minnu b'an bolo stage ni fɛnw na an bɛ se ka denmisɛnninw évaluer ka se ka mɔgɔw don baara la et puis baarakɛlaw bɛ se ka évaluer donc ne bolo an kan ka baara kɛ nin de kan teliya la o de b'an permettre ka se ka solution sur secteur minier là pour l'assainir davantage. Merci. Faraba. Oui. Bon, comment dirais-je? Oui, Nala Sonama. Vraiment, nous connaissons qu'il faut toujours. Car à fois jamana nyemo kame bi ambeyorom na damambara yi anka soro badai jamana ni kono. Mo chama bione do aladi. Ni damambara sila ka ire koni ka don barake chakedai. Katla ka an organiser. A kɛra minandiri an ma o a kɛra formation ye o ko k'an kun jogosa dɔ na bɔ anw yɛrɛ ka mankan na an dɛmɛ ni ɲɔgɔn cɛ dɔ fana bɛ bɔ an ka kɔlɔlɔ la n'o ye an ka tiɲɛniw ni jidaw ni kungo kɔnɔlaw la caman bɛ ka b'o la parce que e bɛ taa i ka mansin sigi jida la mɔgɔ min bɛ kan ka ji contrôler o bɛ ka na fɛn ɲɛna ko mansin interdilen don mais a tɛ ka f'i ɲɛna ko ji i bɛ jida la ko interdilen don yala o ye kɔlɔlɔba de ye donc o yɔrɔ la fana e bɛ mun de kɛ e ka machine interdilen don e min bɛ sɔrɔ la bon e bɛ se ka i bɛ obligé de la ka wari di pour que i ka machine ka se ka baara kɛ donc o sababuya la bi an ka yɔrɔ caman ji tiɲɛna surtout n'i taara Keɲeba ka file falen bɛ yen damabaralaw de nɔ o file falen bɛ tiɲɛ o n'i y'a ye i bɛ don ji la k'i bunsi k'o ji la yen mais jinigi b'i la mais o ko caman o n'an organiser la an bɛ se ka o yɔrɔw protéger olu fana bɛ se ka bɔ a la an ka drakitigi minnu fana bɛ yen ka a fɔ gouvernement ye draki kɔnɔnalen don u bolo u m'a ɲɛɲini u ka draki ɲɛɲini k'a baara cogo ɲɛɲini donc condamnation bɛ yen o ka bɔ yen parce que mɔgɔ caman fana gulonnen don a la an ye mɔgɔ caman ye minnu bɛ draki baara la ni mankan bɛ olu fɛ yen u bɛna draki baara ka balo ni fɛn san ka taa bila u fɛ yen mais draki baara interdit olu bɛ kɛ cogo di donc an ka kɔlɔlɔ kɛlɛ ka bɔ yen ka a bila minɛn kɔnɔ minɛn min bɛ maliyɛnw yɛrɛ nafa damabara yɛrɛ fana ni ka organiser ka Mali sanu yalasa a ka yirimu maliyɛnw ɲakɔrɔ an ka nafa sɔrɔ an ka sanu na an kana diya mɔgɔ wɛrɛ fɛ mɔgɔ wɛrɛ k'i baw k'i diya an fɛ sanuko la. ok baasi tɛ tɔgɔ la dakuru ɲɛ kelen miniti kelen kɔnɔ bilasiralikan jumɛn de b'e bolo ka ɲɛsin collège transitoire maaw ma min b'a to u bɛ se ka bureau kura sigi bureau min ni bɛɛ b'i yɛrɛ a kɔnɔ bureau min ni dugu jukɔrɔfɛn ɲinibagaw ka ɲinifɛn bɛ se ka kɛ sɔrɔ fɛn bureau min kɔnɔna. ok n tɛ baraji ok o bilasiralikan min bɛ ne bolo o ye collège ka a ɲɛtila ka baara ma c'est à dire a nana kɔlɔlɔ mun sɔrɔ yen a ka o lajɛ k'o woloma maintenant ka se ka fɛɛrɛ ɲini ka u ka équipe sigi équipe in fɛnɛ a kana ta kɛ fɔnkɔɲɔgɔnya yɔrɔ ye ka kɛ comme an y'o dɔn cogo min c'est des personnalités neutres donc ka to neutralité kɔnɔna na donc ka baara kɛ laɲini min kɛlen bɛ n'o ye ka se ka bureau sigi bureau min bɛna se ka Mali mini ko k'i jɔyɔrɔ fa a kɔnɔna na k'i jɔyɔrɔ fa cogo di ka miniyew défend ka se ka jamana fɛnɛ ka laɲini sabati miniyew fan fɛ parce que an mago bɛ de équilibre la problème caman bɛ yen ni tiers parti tɛ yen c'est-à-dire s'il n'y a pas un troisième parti là pour intervenir nin cogoya la tan ça peut pas aller parce que blocage mana kɛ mɔgɔ fila ni ɲɔgɔn cɛ ko sabara tɛ ka kuma il y a toujours un problème o dun t'a arrangé voilà vraiment merci beaucoup vraiment Bokele ne b'aw yɛrɛ fo ka aw fo a ka faso de ɲumanya la ka se ka kunnafoni jɛlen ɲini ka di maliyɛnw ma ne bɛ se ka ladilikan min fɔ collège ko in a ɲɛna an jigi b'u kan ka fɔ u bilala mission min na u bɛ s'a kɔrɔ quand on dit la mission accomplie, c'est les hommes, les moyens et le résultat. Nous, on sait que le résultat va être bon parce que nous en sigalant tout là, nous dominons ça barala. Donc la délicate, même doka. Oui, Bokele, la ressource, docteur Morani dialogue de l'État foine. La meilleure richesse, c'est les ressources humaines. Alni, un lithium sur un sanou sur un pétrole sur tant que les gens ne sont pas bien formés, fou de bamolo. Donc Niaka Fenyera. Moi j'ai toujours dit que comment plus d'1 million de Maliens dans un secteur, même pas un centre de formation professionnelle dans ce secteur-là,
Akabo Hakiba. Donc moi je propose que d'abord Barayura Naka Chaya, État qui a réfléchi qu'à l'école des mines Belebele à Arola. Je recommande la zone de Bougouni et Kaï. L'école des mines Belebele. À côté des écoles des mines, qu'un centre de formation professionnelle Belebele dans le secteur de l'orpaillage. C'est des formations mais nous formation contre la jante sans qu'elle ou qu'à former ou qu'à reconnu qu'à badji doma car ça est orpaillé au bateau am se ou béré censé ou bien sera mais fana que abato sera mais de jamana kono abato be former fana pour protéger l'environnement tant qu'à maserina bokele barabe gala donc il faut les camps de local ici ma ani barakala la jali merci beaucoup ah voilà ko voter vraiment maïda ka pour benyana bishuna mamu kuma ambulo Djibril Diallo on est au Madouli merci Djibril ma flana oui l'ami Togoulay donc l'ami vraiment merci beaucoup Bado Athéna Dani donc Faraba Clotier vraiment merci Bado Ikalla Yunou voilà Amina donc allô vraiment merci merci encore parce qu'on va vraiment Ika Sorou Kacha surtout l'extérieur. Merci beaucoup au nom de votre voilà. Mais ça me fait faire un offre là. Bon, juste petit mot. Ça dit que nous avons fait là. Et gouvernement a acquitté ça dit que commerçants ni prestataires ou la secteur minier la consommer. Parce que local Mulumbe bon on t'a faut quand même qu'on fait ça mais gouvernement qui a clé toi ou ka fara an kan an ka janga bala en kenya kon fait parce que jamana ka hera belebele jamana ka développement basé oui en secteur privé mo d'accord vraiment merci beaucoup Bakar ko voter donc faut ka mi bolo mu ya de maga bara mo bolo et puis allez ambe be fo ka bela jele wala nyimano bonkele bela jele tora jabrani ko ka sega ni jamu kan na ko fo ko wala nyimano mali kono ani mali ko ga jam mo chamba ko so le no na ame tila ka gitu ni ke munu ka question ma se ka poser face à la fois ame madame don ne ta ka se ka question poser munu ta ma se ka poser ka gitu ni ko fe ni ala sona ma di machine ata ni ma munu fna garcia soro la to munu garcia soro oluga question me poser to ni ka be fo ka bela jele wala ni Bokar korofon nyana anyo do fo Sherifula Djeka Barado donc ameta bulka somugu kulbleni ka irara ka fo ko Sherifula direction Ambora Bangoni Jengenebula ame Bulkasomu Kouloubleni. Voilà, donc on est moi avec un renseignement, Nako Kouloubleni, Bulkasomu Kouloubleni, Sherifla, direction. Donc, au rôle Amé Ousmane Sougore, Amba Afou, comme on dit, un jeune directeur qui dirige la télévision en même temps avec la radio. Donc, la radio 95.7. Donc, voilà, donc on met directeur qui sont là, au radio technicien qui allait faire faux. Nous, on Ousmane Sougore qui a fait les ressources humaines, les commerciaux, depuis Annie. La caisse, le caissier et le comptable. N'abordons amena Mouye Bulkaso Mouye, pardon, Mouye Morabouya, responsable technique Bouya Koubali, réalisation Agnabe Somouna ka imagi ka glakanye, Tchekele Mouye Baradon Fouga Donakari, Mohamed Keta Masermou Amba Afou, comme Mako le russe. Donc Mohamed Keta Kerefe Sunna, Dungo Do, et Abou officiel, Abou Djabata Mifrafo, Adama S. Koubali, Amani Deko, Ani Général Moussa Traoré, GMT, Amba Le Fanafo, le Boranta Régila, Koché Djara, Amba Afou, Abouaka Traoré NB, Amani Fanako, Mouye Chaga Koubali, Kale Fanafo, Ani David, Amba Le Fana, Daouda Kona Kalefo, voilà. Mi une la coach de la côté coach fana fo no donc mi no bora an chauffeur ambu fana fo anya fo munu be wuli benye kala ka da be ko fe donc barara na ambu fo ko wala nyimando Lamine Traoré Serou Diallo ani Youssouf Diallo anato ambu bela jele fo ko wala nyimando amani na gardien fana ko dugumana la no mi Ansar gardien kran ala Moussa ani Chekura donc ambu o foku bakulu fene anga chwarwa nyima bakulu amba fo duguma enno donc mi garde national maw fene luga marfa baw biya kan garde saman wati bela jele ambu fene foku wala nyima
musokɔrɔba dugawu tɛ bi asa sɛnbara an ma ɲinɛ kɔ aminata sɛnbara tɛnɛ koriba jamana kɔnɔ go ayidara bɔke an ma ɲinɛ fana kɔ mun ye pabina sumunu ye an ma ɲinali fana kɔ madame ture jɛnɛba konate an ma ɲinɛ kɔ asita kulubali sabalibugu an ma ɲinɛ kɔ n'o tɛmɛna ka bɔ yen tarawele mamadu mori abidjan palmiraie le patriarche mamadu nama keita an b'a a fo Mamadou Samake an ma ɲinɛ kɔ k'an b'a fɔ a ma ko Sam Jima an b'ale fana fo docteur Madan Diallo an ma ɲinɛ fana kɔ Amadou Sadje Sankari an ma ɲinɛ fana kɔ on le remercie beaucoup n'o tɛmɛna ka bɔ Thiam Baba Thiam hippodrome n'o tɛmɛna ka bɔ famille Diaw dans la famille Diaw à Abidjan mun ye Samba Diaw a n'a seri Nɛnɛ Araki a n'a tɔ bɛɛ Nɛnɛ an b'u bɛɛ lajɛlen fo n'o dans la police de Zegwa an ma ɲinɛ o fana kɔ ani Samabali Man an b'a ale fana fo n'o tɛmɛna ka bɔ ka kun cɛ jɔ oui Amenyang an b'ale fana fo n'o tɛmɛna ka bɔ ni pɔfɔn b'a an lajɛ Serifula Kɔkan ani yan an b'u bɛɛ lajɛlen fo donc an ma ɲinɛ Baga kɔ la police de Buguni donc Baga ani Zegwa ni Kajana an b'a bɛɛ lajɛlen fo ka kun cɛ ni jɔ ye Ousmane Chérif Madane Aïdara an ma invité o y'a fo donc an bɛ dugawu kɛ Siribukɛ ana ka denbaya ala k'i ma an kɔrɔ vraiment i bɛ mun ɲini ala fɛ ala k'i sɔn vraiment ala kana a malo i y'a faamu an bɛ mun ɲini a fɛ ala k'a sɔn toujours jamana ko n b'a a hamina ala k'a nɔ a bɛɛ donc vraiment k'a bɛɛ lajɛlen fo ni ala m'an ka jɔnya yira n na dimanche wɛrɛ ani invité wɛrɛw